Ambalma Shirifla TV la jiba wambo foni islamia ka foni no ala ka kishi naga hinne na ka barka me Allah taala dili ala ko ke ka anni aw bela jele nabo aw bismillah ka jam kan kan karani hukumu ko nalon special Ramadan mi jam kan skon walo bela jele ko nalani abisike o feni wati na ka damne nege kanya ta an woro tamele sanga bisawa fo ka tasi suntike wati ma ka aw baro ka walanda dumon di aw ma ka tafsiru di aw ma ka dogotoro ko kuna foni di aw ma fo ka tasi anga nyogolo ma aw bismillah kokura anga bi baraw konnala ankaramo El Haj Amadou Diallo mimi delega sigian dungo don kan imbana la nyina maya bi abe katika ufeno kadaka ankaramo ani ankaramo de Sherif Ahmed Tijani Haidara ina fayu la dasi abi sanda wana bo bi abeke katika ufeno ni Allah taala sona o ka tourner abe kunche bi alewe o barawla am Allah taala deli alaka baranu ira na herala amma ko aw bismillah kokura o ka jam koy konnala bi wala saka aw baro nyonya bara in konnala o ye ankaramo El Haj Adam Nuhu Jawara ani amalomso Fatmata Kamara bakruba mun be ambulo bi ulade na bara konnala o de ne tafsir di gidno ankaramo asida Sherif Usman Malala Haidara alika tafsir amina olame miniti tan kononala sungalo kuna foni amita mun saloke sugu kononala kuna foni mbe sugu kononala amina o kuna foni la siama bi anga invité anga hadisul iftar kononala anga ma welele o ankaramo Muhammad Fofana soni ani abina nyogon soro ka baro nyogonya ke wolanda nafama doka o temele ko fe amine ga juru sira labla ani aw ni nyogonche foli kan ani do don kan nyogoni bi sungalo juma laban ya me do don ke nyogoni wote melen ko fe shuna sungalo shumuga ani duruna o nafla o bina lasi awma dogotoro ka kuna funi dogotoro ka ladilika amna ulasi awma amtla sigi nafla ka kokura amta gabugo konnala ambalom so ani andem so madam Kita Aminata Traore alebina gaduma dolasi ama am so kata munu saloke sugu konnala ani munu me jeka barala ni konnala amta uluka jawfle am so kana beni suntige len kofe amesegi naflaw kan kokura shuna naflaw am so ka boni clip du jour bi Mamadou Koulibaly ni aleka dongisi Ramadan am so ka baraw bela jelen kunche ni yata sayka cuisine ni anga bi baraw boloda chogoy ngayana anga do baraw konnala ame fulikandi anjenyo ana baraka nyoma El Haj Adam Nuhu kurbasila bela tanu Jawara alhamdulillah da kunya fla fuliga ifle bawo yana anga do baraw kono Alhaji Usman kan ka alafu naam ka barkada ka kisini ne manyina ka ke kotigi kan Muhammadu Kodo ana so mo sanama ka laje jakulu an lame jakulu Shirifla FM ka Shirifla TV resa bololo siraw fe ka befo ka be wali nyundo ko oniche o ka kanuna kala kande be amin ya rabbal alamin sallallahu alaihi wasallam inshallah ire bismillah sayda kurbasi e kamera ibe maraga game ite maraga game ite maraga ay magi ka kolo kela kela ay dawo ya fla fuliga jogara mo klobido ami ala tanu ka barkada ka foli fola ankara mogola ase Sherif Usman Madan Haidara ani akademiya belajile ka flel bagani alla me baga belajile fo fele atiya ka bara fe kan itiri ka na jen wagatina amma fo ko bismillah awas bismillah Ramadan keneka inshallah aw belajile ni ce ay bara damne herela ami ala dilala ka akunheira ana herela amina ankara mo El Haj Adam Nuhu Jawara fanfe ankara mo ka tafsir Alhaji Usman kan ambi ala fo kan karamo fo ka barkada Allahu akbar aka kononan jeyala Muhammadu Mantoyi aka ngani nyumayala adama denyayi sigatena ni qur'ane wala li kene mi be sigi chokoroba fe iba don ka be sigi effort bado de kofe sigatala chesiri bado kofe juhudu bado kofe chokoroba ni yalla me iba don ni chesirite tafsiri se kaketa wala ambi je amisratu sodu kono anno fetugudo ambi je ka bitay la me folo ka singana na sona inshallah lesiminana nono do ambade do niami bela pia mo manami niami bela pia de mi manami vitamini ba
duamba nana lesimi nana agadi degela yawur duma degila lesimi go anana de matilu lekia nana mugudu la dawaraba aya tanganyini Allah Ta'ala fa kapo shaytane iblis lainu toromo suratu sod tabi'un kan sindi ni Allah Ta'ala to barkamaye ala mi ko damne ni wala kele de balaba le 12 troisième mois be suratu sod no fatkula alimi na am lahum yale abi kafiru bolowa mulku samawati alaka kabakolo fangatigi yala wal ardi anduguma kolo wama bainahuma ani fembo nuni nyonje falyataku uka yelezake fil asbabi ni dondaw ye walma sababu ye jundun dundun ma ni jamakulu la fulenye hunalika uma o yoro ngonna mazumun ka kuma jugutu daw binembe min al ahzabi nal azabi ka mini hizbu teme jamakulu teme nona na'am am lahum mulku samawati wal ardi uko ala kira chile sallallahu ta'ala alaihi wasallam na ye kira yalla se kafiru ko wayo se ka jinge e kunfin ka an jela choti o mabbe o ma ala ko ale bi ma kerengere na ka hine de ni mami ya ja o ngano ma ja mami ya am lahum mulku samawati wal ardi duguma kolo fanga ana setigiya wa ma bainahuma ani fembe dugukolo ni kabakolo che o kuma na o fanga de bu bolo wa ne bi here ke mami nu ba fo ko mama mana ne ala here ke mami ina kaka ala ka ko mi mana jabo de ke fu'alun lima yurid ala ko mobe ale ala y'o kɛ banabaatɔ ye ko ni bana kun tɛ ko sitani kun bɛ s'u la ko mɔgɔ bɛ yen a y'o kɛ fanda tɛgɛjɛ ye ko ni fandanya kun tɛ sitani kun bɛ s'u la a ye wari di dɔ ma ni wari in kun tɛ a tigi kun bɛ bi sitani bolo o tuma na ala de bɛ fɛn kɛ min ka d'a ye o tuma na n ye muhamadu ye n y'a kɛ n ka kira ye n'o ma bɛn aw ma ni kabakolo fanga de b'aw bolo ubiyɛn dugukolo walima min b'u ni ɲɔgɔn cɛ falyartaku fil asbabi o tuma na u ka yɛlɛ ni sababu ye sagɛ ka se ne yɛrɛ ala ma yan k'a fɔ mun na n y'a kɛ o tuma na el asbab nin yɔrɔ ninnu na an y'o kɔrɔ fɔ a ye u ko ka sababu ɲini i bɛ yɛlɛ yɛlɛ min kan walima el asbab kabakolo dondaw i ka don fɛ tari ma faamu de junduma nalika ko jamakulu lafulen de do kaminu ye kira soso daminɛ hunalika ay li takzibihim laka u ye alakira sɔsɔli min kɛ k'a fɔ kira tɛ ko kaminu o yɔrɔ la jamakulu de do mahazumun jamakulu min sekɛru la kaban maa o maa ye ala kɛlɛ sekɛri la kaban parce que i bi laban ale de bolo i bi tila ka nimisa i bi tila ka nimisa siga fosi t'a la i bi tila ka nimisa na minal ahzabi kabini jamakulu la musa taw tɛmɛna u nimisara isa taw tɛmɛna u nimisara ayiru kelen bɛ ka gurupuni minnu jɛrɛ a bɛɛ bɛ nimisa ko ka kira kɛlɛ u tɛ se o de la n b'a fɔ ye siɲɛ caman tiɲɛ minɛ dɔrɔn i k'i sɛmɛ ala la mais diyagoya ye kuma ye i na neni fɛn bɛɛ na di mɛ o dara kiraw kan e ye jɔnni n b'o de fɔ n ka karamɔgɔ ye fo a k'o de faamu tiɲɛ fɔ i sɛmɛ ala la kana sira foyi ɲɛ wa foyi yɛrɛ tɛ se ka foyi kɛ ni masa ka diɲɛ tɛ a b'a janto nin de la kiraw nenina nabiɲumanw dɔw fagara a yɛrɛ b'a bɛɛ histoire dɔn
aw ma faga berema ci aw kun fo neni dama ala y'aw dɛmɛ dɛ o kumana tiɲɛ ti bila ko mɔgɔw bi neni tiɲɛ ti bila ko jugu bɛɛ na ni jugu b'i la ala bɛ se a bɛɛ la o kumana i sɛmɛ ala la dɔrɔn tawakkal ala Allah i k'i ka baaraw kɛ kɛzabat Muhamadu galontigiya in ma fɔli la o galontigiyali kɛra ka kɔn makan kafiriw ɲɛ n'u ka mɔgɔw ko ko n'u tɛ tiɲɛ fɔla ye a dangaw juguyara wa firawuna ye ko bɛɛ da Musa kan Zulautadi min ye benbe kalatigi ye samudakaw fana samudu tɔɔrɔ la wa luti ka mɔgɔw fana tɔɔrɔ la dɛ luti yɛrɛ tɔɔrɔ la ani jiritu mɔgɔw n'o ye Shuaibu ka mɔgɔw ye a ko nin ulaika la ahzabu a ko o de ye jamakulu kofɔlen ye wa i k'a dɔn a kelen o kelen ninnu bɛ y'u ka kiraw sɔsɔ ni ala ka ɲanga taa jiginniw kan a ko kiraw galontigiyara ka kɔn Muhamadu ɲɛ o qawmu Nuhi o don wa minnu ka mɔgɔw ko ko Nuhu tɛ kira ye o ye tɔɔrɔ bɛɛ da kan i y'a dɔn a b'o kisaw dɔn wa adakaw fana kɛra ten Firawuna ni Musa kɛra ten Zul Autadi Firawuna min ye benbe kalatigi ye benbe kala kɔrɔ de ye n'a ko a bɛ ni mɔgɔ min kɛra silamɛ ye ka tugu Nabilahi Musa la Firawuna kun b'i minɛ a bɛ juru don i sen kelen la ka bɔrɔ dɔw la k'o genge ka tila k'a don sen kelen la k'a fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka bɔrɔ don a la k'a genge k'i bolo kɛ ten o tuma i tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ sɔrɔ k'i ɲangatali daminɛ o tuma na Zul Autadi bɔrɔtigi an ko benbe kala bɔrɔtigi samudakaw fana ye u ka kira tɔɔrɔ o cogo in kelen la wa lutu ka mɔgɔw ye ko da luti yɛrɛ kan wa ashabul aikati an b'a fɔ o don ko ziminintu mɔgɔw parce que ziminintu o de ye yiri ye n'a donna ɲɔgɔn na a bɛ jɔ k'u kamaw kɛ kelen ye yiri dɔ bɛ yen n'i m'u bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ dɔrɔn u ti fanga sɔrɔ mais zimini kɔni hali n'i y'a kuru fila turu yɔrɔ kelen u bɛ wuli ni ɲɔgɔn ye k'u jɔ o tuma na m'o ko zimini tu mɔgɔ mais ayikatu yɛrɛ kɔrɔ ye arabukan na el ayikatu c'est-à-dire jiri tu tile ti min pɔrɔnjɔn wala jiri falen ka fo ka yɔrɔ datugu o tu o de bɛ wele el ayika o tuma na yan an ka ni bi tɛ ka kɔrɔ an kun ti Côte d'Ivoire wele ko Côte d'Ivoire an b'a fɔ ko tukɔnɔmɔgɔw parce que tu ka ca ye kojugu yiri ka ca ye tari ma faamu de tuma na ayikatu de kɔrɔ ye yiri min donna ɲɔgɔn na fo ka suma don o tuma na ko wa ashabul aikati o ye Shuaibu ka mɔgɔw ye Shuaibu ka mɔgɔw olu bi ten de ulaika al-ahzabu a ko hizibu ko min fɔri ye sisan an ka kuma yɛrɛ daminɛ na n'a fɔra mahazumun min al-ahzabi o kelen de ye nin ko ulaika al-ahzabu o de ye jamakulu ye jamakulu minnu halakira wa kira yɛrɛ taw bɛ halaki fana wa fo ka diɲɛ wuli tiɲɛ jugu bɛɛ bɛ halaki maa o maa y'i jɔ tiɲɛ ye ala b'i malo kalan t'o la fanga t'o la se t'o la n'i y'i jɔ tiɲɛ ye ala b'i halaki naam. sigatenna maa o maa y'i jɔ ala ɲɛ o tigi bɛ halaki kalan t'o la se t'o la fanga t'o la an karamɔgɔ Adama Alhaji Usman Kan an bɛ cɛkɔrɔba ɲuman fo a ka nin kɔnɔnajɛ la Mamadu Manto ye a ka nin bilasirali na kuranɛ walawalali yɛrɛ cogo la i b'a dɔn ka fɔ
kuma walawalali ala y'a nɔgɔya cɛkɔrɔba ma n'a kuma na i tɛ ɲininkali kɛ a tun bɛ fɛ ka mun fɔ walima ye mun fɔ janko a jɔra yɔrɔ min na an ka jigi sɛmɛ ala la an ka tiɲɛ minɛ le reste an k'o to yen minnu ka fisa n'an ye dali la kiraw dɔ fɔr'u ma a bɛ ka Muhamadu yɛrɛ ala bɛ ka Muhamadu yɛrɛ su k'a fɔ a ka sabali minnu kɔnna ɲɛ kiraya la dɔ fɔr'olu ma ko Muhamadu yɛrɛ ka sabali karamɔgɔ yɛrɛ fana filɛ k'o de fɔ e yɛrɛ ye jɔn ye kiraw kɔfɛ a kuma k'an bɛɛ ka sabali an ka tiɲɛ minɛ le reste an k'o to yen dugawu bɛ kɛ cɛkɔrɔba ye si kɛnɛya lafiya ala k'a dan n'a ka du ma n tun ye Abdulayi Sogodogo Ibrahima Kulibali Baba Keita olu ka sɔrɔlen nin ka baara bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw ka se k'a lajɛ o kɛra Mohamed Traoré fɛ Motara ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka baara in yɛrɛ fana lamɛn ka su u nɔfɛ ninnu bɛɛ nɔfɛ o ye an karamɔgɔ Elhaj Adama Nuhu Jawara an bɛ fo ka waleɲuman dɔn an bɛ taa sugu kɔnɔna la Fatumata kɔrɔba se sugu kɔnɔna la mun de bɛ sugu kɔnɔ bi an ka bi sugu kunnafoni o bɛ ɲɛmako ale ni lemuruba de kan an ka kunnafoni ɲinina Fatumata Konate an b'a fɔ nin yɔrɔ in na ani a ka équipe bɛɛ lajɛlen bi u wulila ka don sugu kɔnɔna la u ye fɛn min sɔrɔ ɲɛmako ni lemuruba lahalaya ka sugu kɔnɔ an ka jɛ ka sɔrɔtaw ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka na ayiwa inchallah min bɛ ne bolo sisan an bɛ k'a feere sa 500 an bɛ ka dɔw bɛ k'a feere 600 an woro kɔni ye 500 ye min ye ɲamaku prix gɛlɛya sisan Sikasokaw bɛ ɲamaku min sɛnɛ jadisiw taara yen yɔrɔw de jeni ɲamaku ma se ka bɔ Sikaso ɲamaku bɛ ka bɔ Abidjan Ivoire de la bon ɲamaku bɛ ka bɔ yen min fɛnɛ na a ma ɲɛ yen kosɛbɛ dɔɔni min fɛnɛ ɲɛna Ghanaiens ni Nigériens bɛ k'a san sa ka taa bama yɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛw ye o de bɛ ka ɲamaku ko tɔ gɛlɛya kosɛbɛ Mali ta ma ɲɛ ɲina fewu jaabi min kɔni bɛ ne bolo halisa kasara min ye mɔgɔw sɔrɔ ɲamaku ko la an balimaw sɔrɔ ɲamaku ko la halisa ala ka se k'an fanga se jadisi ninnu kɔrɔ ni jadisi mankan in ma ban ɲamaku de ta ye nin an ye nin dɔrɔn de dɔn dumunifɛn bɛɛ bɛ gɛlɛya parce que mɔgɔw bolila ka taa k'u ka feerefɛnw to lemuru minɛnw bɛ kungo kɔnɔ mɛ u tɛ se ka don kungo kɔnɔ ka taa minɛnw bɔ bon an bɛ dugawu de kɛ halisa ala ka da ɲuman don a la ala ka jamana in fanga se jadisiw kɔrɔ an kɔrɔ da kumaba 480 misɛnmani 440 o ta misɛnmani 540 bon lemuru min bɔ Bamakɔ n'a lamina yan nɔ ji Sumabugu a bɛ Sibi mara la n'a tɛ bɔ an ka foro la an bɛ taa ta forotigi bolo bon an kɔni m'a pese kilo la parce que n'i ko k'a kɔnde o tɛ sɔn a ma quoi o k'a pese mɔgɔ min taa pese la ka na a kɔnde a jɔ a kosa la n'i k'i b'a pese o tɛ sɔn k'a san quoi ni mɔbili ka a bɛ taa ka na nɔgɔya kɔnɔna na mais ni mɔbili ye defɛti kɛ o bɛ se ka kɛ a gɛlɛya yɔrɔ ye quoi sinon gɛlɛya foyi wɛrɛ t'a la ka kɔn sunkalo nin a bɔ waati dɔ la a bɛ caya n'a cayara waati min a da bɛ se ka nɔgɔya bon n'a a dɔgɔyara waati min na a fana bɛ se ka gɛlɛya quoi bon ne bɛ n lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ka foli di bɛɛ ma. Maladu ɲamaku gɛlɛyara ɲina dɛ ɲamaku ka gɛlɛn dɛ ɲamaku tɛ se ka san yɛrɛ de mais lemuruba ko ka nɔgɔn wagati mais mun ye ɲamaku gɛlɛyali kun ye ko jihadisiw de taara Sikaso yɛrɛngi jeni an bɛ a ɲini ala fɛ ala ka se ka na ni sababu ɲuman ye amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin an bɛ foli kɛ an ka sɛnɛkɛlaw bɛɛ an ka yirifotigiw ala ka bɔda ɲuman kɛ an bɛɛ lajɛlen ye i n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye kuma daminɛ la k'a fɔ ko bi an ka maa welelen o y'an karamɔgɔ Muhamadu Fofana ka bɔ Jamiyatu Ansarudine kɔnɔna la an n'ale de bɛna jɛ ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ bi an ka hadisul iftar kɔnɔna la Ustaz Muhamadu assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kɔri baasi foyi tɛ yen alhamdulillah dakunya fila foli kan an filɛbagaw ye an bɛ ala fo a ka to yani an ka don foli la an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na an bɛ segin ka na inshallah ka fara ɲɔgɔn kan ani jɛnɛ waati dumanw kɛ tɛrɛminɛlen ani bilisi ɲɔgɔnna kɔnɔna la ninnu b'an ka foli to ka di b'aw bilasira aw ka nin waati duman ninnu bɛɛ la sumani fara ɲɔgɔn waatiw la belebele dɔ ye a y'aw tagama ɲɔgɔn kɛ ka di ye ka di
a ka di dɛ. Ami singana jamukan kundala anga sponsor officiel ambe afuka wala nyumando ale mi andeme ni mbaraina kanyini bela jelen fe aka produit no anga usa ko chaya kadame produit ni produit wasalewi produit siga sigale no je precia be ola mayonnaise kadi fo ata se te alkaba ma onanyo ona chama donc amani na fleba fe la jelen fe na fanka mo amadou yalobe afutuna mo fe kadam jamukan ndeme kito isikino la idadro ka do suwono wala ka do bitigono kan produit nun dora kelensa ninu nun sana ka bansu wonala aban yayira sana taw fanana dana min be anni anyonche o dana be kura ya ame do ke anni ay alaka aka sugudia ame singana nga mawilina ankara mo Mamad Fofana da kunya flaful ga amfle bawi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ame ala fo ka barkada naam ka wole nyumando ka tanga ni Allah subhanahu wa ta'ala fe ka bo shaytan toroma shaytan mi ngara farala ke rufenya ni setigi ala ya genga baka hinana o ko fe ami kishi ani nema chama ni ala fe ala ko ke dabo na son kayra maka no ye amdu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ani asudi ngo ani aka sahaba minu ma java nyana asuma yele mani ko fe minu ma ka dimba java ko fe ani mo to ko so nyi na fokata si alkiyama jodo kan no te ne ko fe amanga fulila se yanga so ma yarama no ye ankara mo ye alil makan amba ina ala fe shi jan ani kene ani laban ma ya rabbi ala ko dan kar mo ma ya rabbal ay nyebbe kam ne here ya rabbi ala ka here ka naka dimba ya amin o ko fe amanga fulila se lame bakil ngele bela jele ma mo bi ka an lame na watina maliko na ya ani maliko ka anga fuli ba bela jele kerengara ne ma ammi aw minu ngadna ya nabi donc anga fuli be a bela jele inshallah anga fana bese ka ifo ki wala no anga wele jabili la hambaro ni wati manno sungalo ni wati kele ka kala ko ka cha anga wele serima ibola kana anga wele jabi anga fana be o ful o bu ma sigin ki inshallah biam fe ka kuma wala ndale kan ka kuma dum sanu fe dum sanu mu bange bawo ni yonche no dum sanu do burkile mu bange bawo ma afo dum sanu ma choda no ibe mu fanyi dum sanu danga de anga wanda minga ina biya fo chogomna no e dangadiya dangadiya e fenjugu bade dangadiya mai Allah subhanahu wa ta'ala yare mana dangadiya ka aye dangadiya sabe dugo dinya ka ibanga barka nyini ikana ke dangadinye ayo ni ale Allah ta'ala yare batoli de ayo de sumanyona Qur'an ko nana ni Qur'an ko tagalaje suratul Isra'i ayam muka an sabana katabla amgannana Allah subhanahu wa ta'ala ba fu aya konna ko wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibari ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā waghfir lahumā janā'a adh-dhulli min ar-rahmati wa qul rabbi irhamhumā kamā rabbayani saghīrā. Ni suratul Israil laje Allah Ta'ala bi bangi bako aba surunya ali Allah Ta'ala yere batoli dila aba foko wa qada rabbuka bi ma'na wa amara rabbuka ala de ya morali ke ko an kana foish bato ni ali Allah Ta'ala te o kora foish manga bato foi ni bato manga ni fengara bato ra min ta ala yi o ko ni bato manga ala dron de ni bato kaka ala sila ka tukala o rabbe ko wa bil walidain ihsana ko an ga nyuma yake an bange bawe kana suma ke danga dinge donc danga dinga mai bazika ju chama de bi danga dinga ala na fo ga da ko u dola keli u bi u fla na ala yi shido umma ko olu korba yara ibulu u yi shi soro ibulu ko hali kana fo ko of sade peranguna u bi fengara tede ka fo a ma de ka kuma ka chan ou bien ba de ka kuma ka chan uju no ko hali kan o dama tede hali of ki kana ofo bo ni yen laje
ala b'a ta yan nɔ ko i bangebaa fila parce que a ka ca na ni mɔgɔ kɔrɔbɔla i b'a sɔrɔ a ladonbaa caman ye a yɛrɛ wolodenw de ye ni si sera degré dɔ la i b'a sɔrɔ olu de bɛ se ka u janto i la k'i ladon mais bangebaa dama tɛ minnu dama y'i bange o dama tɛ bangebaa ye i fa ni maa o maa bɛ fa la i bɛ danga min sɔrɔ i fa fɛ i b'a sɔrɔ o fɛ i fa ni maa o maa ye sin kelen min hali n'u tɛ fa la i bɛ danga min sɔrɔ i fa fɛ i b'a sɔrɔ o fɛ i ba ni maa o maa bɔra ɲɔgɔn na i bɛ danga min sɔrɔ i ba fɛ i b'a sɔrɔ o fɛ donc danga sɔrɔ yɔrɔ ka ca i fa ye muso o muso ta hali n'a y'a sɔrɔ i si ka kɔrɔ o muso ta ye i bɛ danga min sɔrɔ i ba fɛ i b'a sɔrɔ o muso kelen fɛ o parce que i fa y'a furu o y'i ba de ye donc o la Alahu Taala ko de ko hali kana fɔ ko uf ko i ka majigi kɛ c'est à dire i ka dɔgɔya i ko o kama jigi i bangebaa fila ye ni hinɛ ye ko wa k'i ka dugawu k'u ye ko ala ka hinɛw na i n'a fɔ o hinɛ na e fitinin mana cogo min na bon n'i ye nin yɔrɔ in lajɛ kama rabbayani saghira donc o bi min jira k'a fɔ ko bi e kɔni fanga bɛ e la bi min ka di e ye e bɛ se k'o kɛ ni fanga ka dɔgɔ mais ko kana ɲina kunun kɔ dɛ kunun ale tɛmɛtɔ tun bɛ se k'e ta dɔrɔn ka se k'i da kɔ la ka tɛmɛ n'a ye ci i yɛrɛ i ye a tɛ foyi tiɲɛ a ye wala mais bi ale fanga dɔgɔyara wa man nu'ammiruhu nunaqqisuhu fil khalqi afala yaqilun donc ni mɔgɔ min bɛ n'ala ye si d'i ma dɔrɔn donc i kana se k'a la donc nagasili bɛ na o cogoya la bon a b'o cogo la hali ni an y'an karamɔgɔ n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ala ka si janda n'a ma n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen hali n'an y'a lamɛn kɔsa in na a ye siratul mustaqimu min fɔ an ye ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to o siratul mustaqimu in na n'i y'o siratul mustaqimu in ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ a kumakan filanan o fana ye ɲumanya de ye bangebaa ye i kana kɛ dangaden ye suratul Ali Imran kɔnɔna na Alahu Taala b'a fɔ kul ta'alaw atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana yaye donc wala ni y'o fana lajɛ dɔrɔn a filanan de bɛ na ko i ka ɲumanya kɛ i bangebaaw ye i kana sɔn ka kɛ dangaden ye donc kuma kuntala surun min b'an bolo fɔlɔ donc o ye nin ye inshallah dangadenya an ko i ko ala de ye an bali a la ala ye an su kan kɛ fɛn min kan ale yɛrɛ bato kɔfɛ o ye bangebaga labato ye dangadenya kɔlɔlɔ jumɛn b'a la kɔlɔlɔ caman bɛ dangadenya na mais yani an ka don o kɔlɔlɔ la fɔlɔ an y'a fɔ dangadenya yɛrɛ ye mun ye dangadenya yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ huwa kullu fi'lin aw qawlin yata'azza bihi alwalidaini min waladihima donc fɛn o fɛn bɛ yen kɛwale la i ye kɛwale dɔ de kɛ o kɛwale la ou bien kumakan na n'o bɛ bangebaa fila tɔɔrɔ a bɛ fɔ o de ma ko dangadenya par exemple i n'a fɔ k'i pɛrɛn i bangebaa kunna o ye a dɔ ye o kɔfɛ alihijran k'i tigɛ i bangebaa la par exemple i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen ni bangebaa ye ko dɔ kɛ u bɛ se ka funu bangebaa yɛrɛ la ten u tɛ don a ka bilen yɛrɛ donc i b'a sɔrɔ bangebaa yɛrɛ bɛ siran olu ɲɛ ko karisa ko ka gɛlɛn ko n'i y'i fa ta dɔrɔn k'a b'a tigɛ i la donc o la o ye dangadenya ye bugɔli fana b'o cogo kelen la k'i bangebaa bugɔ nin bɛɛ lajɛlen ye dangadenya ye ou bien i y'a fɔli n y'a fɔli min ka kuma daminɛ na ou bien ko ouf k'a fɔ i bangebaa ma ko ouf donc nin bɛɛ lajɛlen ye dangadenya ye ou bien k'i bangebaa lakasi mais n'a fɔra ko k'i bangebaa lakasi o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko e yɛrɛ y'a bugɔ o dama tɛ dɛ fɛn o fɛn bɛ dusukasi se i bangebaa ma n'i kɛra sabu ye ka na n'o ye ko a lakasira n'o ye a ɲɛji bɔra n'o ye a bɛ n'a fɔ e de y'i bangebaa ɲɛji bɔ nin defo ye min maa caman na dɛ donc i kan k'i janto i bangebaaw la fɛn o fɛn b'u dusu kasi ka n'a se u ma fiyewu donc n'i ye nɛni yɔrɔ lajɛ kira b'a fɔ ko dangaden lakika ye jɛnɛ ye k'o ye mɔgɔ min bɛ a yɛrɛ bangebaa nɛni k'o de ye dangaden ye a ka sababu bɔ kan dɔ ma ko ko kira ko mɔgɔ bɛ sɔn k'i bangebaa nɛni wa kira b'a fɔ ko awɔ ko mɔgɔ bɛ sɔn k'i bangebaa nɛni ko n'i ye mɔgɔ bangebaa nɛni e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ n'i ye min bangebaa nɛni k'a b'a ta sara i la a b'i yɛrɛ bangebaa nɛni ko n'i y'o bangebaa nɛni ko n'a y'i ta nɛni k'e yɛrɛ de y'a nɛni donc o la an ka an janto o la o kɔfɛ al ihmalu ihtiyajatihima o kɔrɔ ye di, c'est à dire ka i mako bɔ u makow la
k'u ka ko dɔgɔya i bolo i t'u ka ko sɛbɛ minɛ par exemple n'u k'i ma ko nin kɛ i t'a minɛ sɛbɛ la ne kun m'a fɔ e ka nin kɛ ne ɲinana donc k'i ka bangebaa ka ko minɛ i sɛbɛ la donc a bɛ fɔ ninnu de ma ko dangadenya a n'a ɲɔgɔnna caman donc o la sisan an bɛna don i ka kuma kɔnɔna na sisan i ko k'olu ko kɔlɔlɔ jumɛn bɛ dangadenya na kɔlɔlɔ min bɛ dangadenya na o ka ca n'i nana kira yɛrɛ ka kumakan lajɛ kisi ni nɛɛma bɛ kira ye kira bɛ jamakulu 3 ta a b'a fɔ k'olu tɛ don arijinɛ kɔnɔ fiyewu jamakulu 3 ko olu tɛ don arijinɛ kɔnɔ abada donc o jamakulu 3 n'i y'o lajɛ o dɔ ye dangaden ye kuma kun dala surunya na mais kɔlɔlɔ min bɛ dangadenya na 2 don kɔlɔlɔ dɔ bɛ yen nɔ o bɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan kɔlɔlɔ dɔ bɛ yen nɔ o bɛ sɔrɔ lahara n'i y'a lajɛ kɔlɔlɔ fɔlɔ min bɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan nɔ ko yaslubul akhu albarakatu fi hayatihi dangaden ala bɛ barika bɔ i ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ nafa t'i ye i ka diɲɛlatigɛ la ni barika bɔra i ka diɲɛlatigɛ la ka ban a banna diɲɛ bɛ barikatigiw de bolo donc ala bɛ barika bɔ i ka diɲɛlatigɛ la wa malihi a bɛ barika bɔ i ka nafolo la donc o kɔrɔ ye de hali ni nafolo b'i bolo nafolo kun ye damu min ye e t'o sɔrɔ ala b'i kungow se i ma n'o tɛ o kɔrɔ tɛ k'a ko dangaden tɛ wari sɔrɔ dangaden bɛ se ka wari sɔrɔ dɛ mais dangaden ka wari de t'a nafa par exemple i b'a sɔrɔ sisan e muso ko a mangɛnɛ ou bien i den dɔ k'a mangɛnɛ i bɛ se ka taa aspirini kisɛ 2 san ka d'o ma o b'o kɛnɛya mais dangaden i bɛ miliyɔn don a la ou bien i bɛ waa caman don a la donc o la hali n'i ye wari caman sɔrɔ ko dangaden ka wari t'a nafa wa waladihi dangaden de a t'a nafa c'est à dire denw b'i bolo mais denko hami b'i la denw b'i bolo mais i ɲɛ bɔlen don dendanw fɛ denw b'i bolo diɲɛ don o don ni balaw ni problème tɛ i tɛ ka foyi sɔrɔ denko la den kamalenkɔrɔw b'i bolo so kɔnɔ u tɛ ka pɔri ɲɛ i ye e de y'u ta depuis u fitinin fo ka t'u kɛ kamalenkɔrɔ ye halisa u dulonnen don i la foyi t'a se mɔgɔ ma ni dangadenya ye watadiku alayhi umurahu kullahu i ka diɲɛlatigɛ ko o ko bɛ yen nɔ ko a b'a bɛɛ lajɛlen koro i da la donc dangaden ma don ko o ko la diɲɛlatigɛ kɔnɔna na a ti ɲɛ a bolo fiyewu o kɔfɛ ko wa su'ul khatimati wal jaza'u min jinsil amal donc a bɛ labanko juguya a b'o s'i ma labanko juguya a b'o s'i ma o kɔfɛ i ye min nasuguya kɛ ala b'i sara n'o o nasuguya ye i ye baara nasuguya min kɛ i bangebaaw la dɛ ala b'i den d'i ma min bɛ o juru sara i la mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ni den dɔ bɛ mɔgɔ dɔ bolo bi ko o den kɛn bɛ ka kɛ dangaden ye ou bien a kɛn bɛ tan nɔ k'a fɔ ko o tun ye dangadenya ko ala y'a sara la n'o o tɛ ala bɛ mɔgɔ lajarabi ala bɛ adamaden lajarabi mais maracogo jugu fana bɛ se k'o se i ma ani muso jugu furu o bɛ se k'o s'i ma donc parce que den lamɔcogo de bɛ den la n'i ye den sɔrɔ i bɛ lamɔcogo de b'a la yaasa a bɛ se k'i sago ye i fa y'i lamɔ cogo min na i yɛrɛ b'o dɔn i kan k'i den lamɔ o lamɔcogo de la o ye kelen ye i kan k'i furu yɔrɔ de dɔn n'i ma furu yɔrɔ dɔn an bɛɛ lajɛlen bɛ taa baarakɛyɔrɔ de la jɔnni bɛ so an baw de bɛ so donc o la n'o olu ma ɲɛ den tɛ se ka ɲɛ donc o la lajarabili bɛ se ka kɛ o la mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ a den tiɲɛnen don mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ale tun ye dangaden ye donc o la o kɔfɛ fana ko dangaden bangebaa 2 ka bi danga min kɛ ko o danga b'i sɔrɔ ka foyi t'a la en tant que n'a a kɛra tiɲɛ kan a danga b'i sɔrɔ ni bangebaa 2 y'i danga donc o de la n'i ye nin yɔrɔ in lajɛ nin yɔrɔ in bɛ taa hali tiɲɛ fana kɔnɔna na don o don n'i wulila sɔgɔmada fɛ i faw bɛ dugawu k'i ye ala ka hɛrɛ k'i ye ala ka miliyari caman nɔgɔya ala ka kɛ tan ala ka mais mun rien ne change mais pourquoi i ma fɛn kɛ o i ma fɛn kɛ n'i ma fɛn kɛ ni dugawu kɛra a bɛ minɛ cogo di a tɛ minɛ dɛ
ni mana foroko jala da ni ma fɛn dɔ da ka girinya ni fiɲɛ nana dɔrɔn a bɛ taa n'a ye donc mun b'a girinya i bɛ fɛn min bila sanfɛ o la i bɛ kɛwale ɲuman min k'i bangebaa ye dɛ n'a ko n ko a bɛ minɛ parce que a ka girin fɛn girinma dɔ b'a sanfɛ donc a b'o cogo la fana n'i ye bangebaa dusu kasi a dusu kasilen n'a ye min fɔ Ala ye o bɛ kɛ donc an ka an ɲan do dusu kasi la an bangebaaw la an kana an bangebaaw dusu kasi a bɛ adamaden ka diɲɛlatigɛ a b'a bɛɛ tiɲɛ pewu donc nin ye kuma kundala surunyana nin ye diɲɛlatigɛ ta ye lahara ko alihirmanu min aljanna dangaden tɛ don arijinɛ kɔnɔ abada ko yɛrɛ problème ba de ye nin ye dangaden tɛ don arijinɛ kɔnɔ c'est à dire f'i ka janto de i k'a dɔn de c'est à dire n'i kɛra dangaden ye quoi Ala yɛrɛ de mako tɛ e ka baara ɲuman na fiyewu i tɛ baara ɲuman foyi kɛ ko Ala Taala mako bɛ a la donc o la dangaden taa yɔrɔ foyi tɛ dangaden la ni janɛmɛ tɛ a mana baara ɲuman kɛ cogo o cogo Ala mako t'a la a filanan o ye jumɛn ye la yanzuru Allahu ilayhim yawmal qiyamati bi ayni rahma alkiyama jɔ don Ala tɛ dangaden filɛ ni hinɛ filɛla ye abada hinɛ filɛla n'Ala min filɛ ni hinɛ filɛla ye donc i bɛna hinɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn hinɛ tɛ yen donc laharata a sabanan o ye jumɛn ye ko a b'i duumɛ janɛmɛ kɔnɔ khalidina fiha abadan i tɛ bɔ fiyewu faamuyali ko ɲuman ya rabbi Ala k'o nɔgɔya amin ya rabbal alamin an yɛrɛ bɛ se ka an yɛrɛ kisi dangadenya ma cogo min ani bangebaaw yɛrɛ fana bɛ se ka denw dɛmɛ cogo di walasa ka denw kisi dangadenya ma an yɛrɛ bɛ se ka an yɛrɛ kisi dangadenya ma o ye de n'i ye hakili sɔrɔ parce que fɛn in fɔlɔ-fɔlɔ bɛ dugumana de la lamɔ de la éducation de la depuis denmisɛnnin fitinin i b'a éduquer de kana nin kɛ nin man ɲi ni dugu jɛra taa i ka t'i faw fo n'a faniciniw bɛ yen taa i ka t'i faw fo n'a baw tɔw bɛ yen taa i ka t'i baw fo i b'i den éduquer ten nɔ de n'a ye dajuguya nɛni kɛ i b'a corriger donc depuis a denmisɛnnin a bɛ wuli n'a ye de bangebaaw de bi a wuli ni a ye mais n'Ala ma maa min garijɛgɛ o la ni e yɛrɛ kɔrɔbayara sa donc n'i ye hakili sɔrɔ i b'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn ɲuman dɔn i bɛ fɛn jugu dɔn n'i kɔrɔbayara kɔni nin ye ɲuman ye nin ye juguman ye bɛɛ lajɛlen b'o dɔn mais dangadenya bɛ se ka bɔ yen i kelen kɔ dangaden ye ka tila k'i yɛlɛma k'i kɛ dugawuden ye o bɛ se ka kɛ hali i bangebaaw fatulen kɔfɛla fɛ i bangebaaw olu fatulen kɔfɛla fɛ dɛ i bɛ se ka kɛ dangaden ye i bɛ se ka kɛ dugawuden ye n'i ye a tɔgɔ fɔ n ye Anas ibn Maliki ale ka hadisa dɔ bɛ yen nɔ hadisa in kira ka sahaba dɔ de y'a mafilɛ ko Abi Usaid ale bɛna kira yɔrɔ la a bɛna a b'a fɔ ko ale bangebaaw fatura ale bangebaa fila bɛɛ ko a fila si tɛ yen ko hal baqiya alayya min birri abawayya shay'un min ba'di mawtihima ko u fila fatulen ne bangebaa fila si tɛ yen bilen yalima o duga ɲinini bɛ n ka bilen wa n bɛ se ka kɛ dugaden ye tuguni wa kira b'a fɔ ko awɔ ko hali ni i bangebaaw fatura o t'a bali kira b'a fɔ cogo di ko as-salatu bima'ana ad-du'a'u wal istighfaru lahum donc i k'i hakili to dugaw la i ka dugaw k'i bangebaaw ye i sali o sali dugaw k'i bangebaaw ye Ala yafa deli i bangebaaw ye i mana jɔ lahɔrɔma yɔrɔ o lahɔrɔma yɔrɔ la dugaw kɛ i bangebaaw ye kana ɲinɛ dugaw kɔ donc a b'o cogo kelen la ko wa sodakatu anhuma i ka sarakati bɔ i bangebaaw ye kana ɲinɛ sarakati kɔ sarakati bɔ u tɔgɔ la k'a ɲini Ala fɛ ko Ala ka nin hinɛ se n bangebaaw ma a bi mɔgɔ yɛlɛma k'i kɛ dugawuden ye hali i bangebaaw fatulen kɔfɛla fɛ o dama tɛ dɛ ko wa in kazu wasiyatuhuma min ba'dihima c'est à dire u ye wasokan min kɛ yanni u ka fatu
e fa satɔ a ko e ma e de ye denkɛ kɔrɔba ye a ko i janto i dɔgɔnin ninnu na dɛ ou bien a ye ɲɔgɔn minɛ dɛ a kana fara dɛ a y'a balimaw a y'a janto ɲɔgɔn na dɛ a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan donc i fa ye layidu minnu ta ani a ye wasoya kan minnu kɛ i k'i janto o la i ka sago olu ma i k'olu kɛwalew kɛ i bangebaaw taalen kɔfɛla fɛ i bɛ sagi ka kɛ dugawu den ye o kɔfɛ ani jumɛn ye ko wasilatu aqaribil abi wal ummi i fa n'i ba u balimaw i k'olu kɛ i balimaw ye i ka gɛrɛ u la i k'u balima sira bɔ i k'i bangebaaw ka sira bɔ n'u olu yɛrɛw tɛ sira min tɛ bɔ par exemple ni maa min ma muso ta i bɛnna kɔni na a ma nɔgɔ i b'a sɔrɔ sa n'ala ma far'i kan e denw kɔni olu kɛ man di k'o sira bɔ par exemple i fa bɛnna mɔgɔ fa bɛnna a den min ne ma muso ta ye o sira bɔ man di dɛ mais i fa balimaw don a ba balimaw don olu n'a ɲɔgɔnnaw i ba bɛnna par exemple olu n'a ɲɔgɔnnaw donc i k'i janto u ka balima siraw la n'olu yɛrɛw tɛ sira yɛrɛ min tɛ bɔ donc i k'i janto o la donc n'o kɛra a ka ca na i bɛ yɛlɛma ka kɛ dugawuden ye o kɔfɛ a jumɛn ye ikramu asdiqa'u alwalid i bangebaaw u teriw i k'olu bonya i ka bonya ta k'u sɛgɛrɛ i ba teriw i ka bonya ta k'u sɛgɛrɛ a jɛɲɔgɔnw i k'olu bonya i n'a fɔ a ka da a ye cogo min na i k'i janto la i b'a ye nin defo bi duba caman sɔrɔ i b'a sɔrɔ aw ka du ye duba ye cɛkɔrɔba relation b'a la a teriw ka ca mais sigida la i b'a sɔrɔ teriw b'a la a bɛ taa bɔ mɔgɔ ye a bɛ ɲumanya kɛ mɔgɔw ye mais hali ni cɛkɔrɔba ka se tɛ aw ye ɲɔgɔnna se t'aw ye cɛkɔrɔba fatura dɔrɔn aw y'a sen kuru olu bɛɛ lajɛlen la mais cɛkɔrɔba ka sira kɔrɔ denw to duba la cogo di du tɛ se ka to duba la bilen parce que aw ye cɛkɔrɔba ka sira bila donc k'i ka i janto o la cɛkɔrɔba ka sira kɔrɔ in dɛ k'i k'o minɛ i k'a teriw bonya i k'olu k'i faw ye i ka taa ɲumanya k'u ye f'u k'a fɔ ko an denkɛ an terikɛ karisa kɛ ani min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ yan nɔ n ko ani denkɛ de ye nin ye voilà donc n'o kɛra hali n'a y'a sɔrɔ i bangebaaw tilali la ka sɔrɔ i ma sira ɲuman minɛ n'i ye nin sira in minɛ i b'i yɛlɛma ka kɛ dugawuden ye tiɲɛ yɛrɛ ka dɛ tuubi tiɲɛ yɛrɛ kan naam i ka kuma kɔnɔna la an y'a faamu k'a fɔ ko hali bangebaga fatulen kɔfɛ den bɛ se ka kɛ dangaden ye den bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ dugawuden ye bangebaw fatulen kɔfɛ yala o kɔkan kari fana bɛ yan misaliyala dɔ bangebaga dɔw fatura ka sɔrɔ olu den ka di den y'u sago bɛɛ k'u ye fo bangebaga fatura a kɔrɔ bangebaaw taara k'a to dugawudenya kan yala o bɛ se ka to kan ou bien a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ dangaden ye i bɛ yɛlɛma k'i kɛ dangaden lakika ye a bɛ yɛlɛma dangaden lakika i bɛ yɛlɛma k'i k'a ye a bɛ yɛlɛma ka kɛ dangaden siga ayi y'a faamu awɔ y'a faamu siga foyi t'a la c'est à dire ni bangebaaw fatura o t'a bannen ye o y'a daminɛnen de ye mumini yɛrɛ c'est-à-dire diɲɛlatigɛ hadamaden f'i k'a dɔn quoi ni hadamaden kɔni bangena ka na diɲɛ na a tɛ ban de bilen fiyewu banni de tɛ yen suma yɛlɛma dɔrɔn de bɛ yen n'i nana diɲɛ in kɔni kɔnɔ yan k'i ye fiɲɛ minɛ ka ban a banna i tɛ ban bilen i bɛ yan nɔ waati kunkurunin de kɛ o de ka dɔgɔ n'a waati bɛɛ n'o tɛ i ye waati min kɛ yanni i ka na o ka ca هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا yalima waati dɔ ma tɛmɛ wa i ko kun di fɔ ni si ye san 20 ye yanni san 20 je e tun bɛ min i kun dɔnnen don wa i tun bɛ min ni ye san 20 joli kɛ ka se e bangeni ma o ka ca i y'o kɛ adamu na i kun tɛ yen donc i nana yan nɔ mɔjuru min na yan nɔ n'i nana sɔrɔli la yan nɔ waati ye waati kunkurunin dɔrɔn de fitinin mais yan c'est très important parce que yɔrɔ min bɛ laban dɛ o de bɛ ɲini yan donc o la na i bangebaa bɔra yan nɔ a ma ban o a taara badabada yɔrɔ de la e yɛrɛ fana b'o sira de kan e bɛ taa yen nɔ donc o la i kan k'i janto i dogo de la i bangebaa ye
o de la kira b'a fɔ ko alikiyama jɔ don ko ala bɛ taa arijinɛ so dɔw di dɔw ma k'u b'a fɔ ala ma ko non ko nin tɛ ne ta ye ni arijinɛ so in tɛ ne ta ye fiyewu ne ma nin baara kɛ fiyewu ala b'a fɔ ko awɔ i ma nin baara kɛ dɛ mais i fatura ka den ɲuman min t'i kɔ o ye dugawu minnu k'i ye dɛ o de y'a to i ye nin sɔrɔ donc o la n'i ɲinɛ ni i bangebaaw kɔ dugawu la dɔrɔn i bɛ kɛ dangaden ye o kɔfɛ a bɛ tila k'i ka diɲɛlatigɛ gɛlɛya i ma par exemple mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen nɔ ni garijɛgɛ ka gɛlɛn ko i tɛ foyi sɔrɔ e ka essayer dɛ i janto i bangebaaw la i sali o sali y'i bolo fila ja ala ye i ka dugawu k'i bangebaaw ye n'a y'a sɔrɔ u bi diɲɛ na yan dugawu k'u ye ala ka labanko ɲuman d'u ma dugawu k'u ye ala ka si ani kɛnɛya d'u ma ni min fatulen don dugawu k'u ye ko ala ka hinɛ o la gɛlɛya min b'i kan ala bɛ dɔ bɔ a la n m'a fɔ ala b'a ban dɛ mais ala bɛ dɔ bɔ a la parce que diɲɛ gɛlɛya o ye lajarabili de ye fanda mumini bɛ lajarabi cogo min na kafiri fana bɛ lajarabi ten nɔ ni bana ala la ko i ye ko ala ma fɛn d'i ma k'e bana ala la e ka taa kafiri finw la i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ o ka gɛlɛya ka jugu n'i ta ye i bɛ ala jɔnw lajɛ waliju lakikaw bɛ yen i b'a sɔrɔ miliyari b'u bolo donc garijɛgɛ ɲɛtila fɛn de ye mais ka gɛlɛya kɛ k'a tɛ ban fiyewu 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 bangebaa yɔrɔ in o lajɛ donc i k'i janto i bangebaaw la n ye min fɔ sisan i b'a jateminɛ dɔrɔn o conséquence donc n'i ɲinɛna dugawu kɛ i bangebaaw ye i ɲinɛna sarakati bɔ kɛ i bangebaaw ye i ma i bangebaaw ka siraw bɔ o kɔfɛ u satɔ u ye leyidukan minnu di i m'o o leyidukan sira minɛ du kɔnɔna na i n'i balimaw cɛ i n'i sinjiw cɛ k'i balimaw minɛ ka kɛ kelen ye i bangebaaw fatulen kɔfɛ i bɛ tila ka yɛlɛma ka kɛ dangaden ye naam inshallah shagaram ɲininkali dɔ y'o ka ɲɛsin an karamɔgɔ la awa alhamdulillah an bɛ an karamɔgɔ fofana fo ka wale ɲuman dɔn komi ale yɛrɛ a bɛ babu min kɔnɔ babu fɛrɛlen don a ye dugawudenya fɔ k'a nafa fɔ ka dangadenya fɔ k'a kɔlɔlɔ fɔ ka tila ka an nasira fɛn yɛrɛ min ye tuguni maa dɔ i bɛ kɛ dugawuden ye masa kɔfɛ i bɛ kɛ dangaden ye nin yɔrɔ in vraiment nin kan ka walawala an ye halisa nin bɛ maa caman jɛ sabu masa ɲɛ mana tugu ka ban i bɛ taa sɔrɔ du kɔnɔna bɛ taa kɛ an tɛ ɲɔgɔn fɛ bilen kɛlɛ ni furugu bɛ na fo maaw yɛrɛ dabala bɛ ban ko nin du dumanba in k'o kɛra tan parce que tuma dɔ la setigi walima du jɔyɔrɔtigi ale nana tɛgɛ kuru ne tun b'aw balo buwa de kama n b'aw balo ma de kama buwa tɛ yen bi ne tɛ fugari balo bon yali o kɔlɔlɔ ninnu o bɛ se ka kɛ sababuya ye maa ka se ka kɛ dangaden ye dugawu de la ma wa alhamdulillah an karamɔgɔ an ye ka kuma mɛn o bɛ mɔgɔ kɛ dangaden ye saduri i b'a dɔn du kɔnɔna na du f'a ka ɲɔgɔn minɛ de garijɛgɛ ye fɛn dɔ ye a bɛ yɛlɛma yɛlɛma de mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'a ka di e la bi o ye bi de ye mais ka kɔ bi ɲɛdun e min b'i disi gosi ko ne ka kɔ bi ɲɛdun i dulonnen kundu dɔ la dɔ de y'i ka kalan sara dɔ de ye baara ɲini ka d'i ma o waati dun yanni i ka baara sɔrɔ o waati dun e kun dulonnen don jini na i kun dulonnen don dɔ de la donc diɲɛlatigɛ bɛ ten nɔ de donc f'i k'i janto i cɛkɔrɔba kɔ de la garijɛgɛ kɔrɔ kunda dama tɛ garijɛgɛ bɛ sɔrɔ hali dɔgɔnin kunda i b'a sɔrɔ du kɔnɔna na kɔrɔkɛ bɛ yen nɔ foyi t'a bolo mais dɔgɔnin i b'a sɔrɔ se de b'o ye mais a kana kɛ o kɔnɔ k'a fɔ ko ne fana ye dugawuden de ye c'est à dire i b'a dɔn dugawuden in yɔrɔ a yɔrɔ compliqué don kosɛbɛ a compliqué don n'i ye dugawuden yɛrɛ lajɛ ustaz dugawudenya kɔrɔ tɛ ko gɛlɛya t'i sɔrɔ dugawudenya kɔrɔ tɛ k'i tɛ to janfan na a ye maa caman kɔnɔ ko n'i tora janfan na ko k'i tɛ dugawuden ye a ye o tɛ n'o don
ala yɛrɛ mɔgɔ min ta tɔgɔ ma tigitigi ko karisa ye dugawuden o ye nabilahi Yahaya ye kuranɛ kɔnɔ Yahaya Zakariyaw denkɛ kisi nɛya b'u fila ma mais Yahaya labanna cogo di a dara de k'a kantigɛ mun kosɔn sunguruba yaasa u bɛ se ka daga masakɛ ye cogo min na donc o la garijɛgɛ tɛ dugawu-denkɛ ye donc du kɔnɔna na ne min bɛ yen ni garijɛgɛ b'i la a kana k'e kɔnɔ k'a fɔ ko e de ka dugawu ko e de ka barikatigiya de kosɔn ko fɛn bɛ e bolo a ka ca na i b'a sɔrɔ i ɲɛ bɛ du den ninnu na dɛ e min ye garijɛgɛtigi ye bi i b'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ka garijɛgɛ de bɛ e bolo ni jɔyɔrɔ min bɛ yen ni bana na i b'a ye e de bɛ kɛ laban kojugu ye donc ni cɛkɔrɔba tɛ yen sisan e ko o tuma na cɛkɔrɔba tɛ yen bi ne bɛ bɔ du kɔnɔ a dɔw bɛ yen u b'o de kɛ o u bɛ se ka taa u ka so ni jɔ kɔfɛla fɛ dɔrɔn u bɛ yɛlɛma ka bɔ duba kɔnɔna na u tɛ mɔgɔ foyi ɲɛ du kɔnɔ bilen i sigi k'a lajɛ i b'a sɔrɔ o tigilama de ka gɛlɛya bɛna juguya ka tɛmɛ maa bɛɛ lajɛlen ta kan donc n'i y'o kɛ dɔrɔn i fa ka dugawu i t'a sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ i fa ɲɛ tugura ou bien i ba ɲɛ tugura k'a sɔrɔ i ye dugawuden ye i bɛ yɛlɛma ka kɛ dangaden ye ala k'an kisi a ma an ye nin faamu Malatu e fana bɛ muso ka fɔ an dɔgɔmuso wala san an ka fɔ an denmusow sakɛ minnu bɛ ekɔli la tɛ ekɔli la ka bɔ ekɔli la ka na ka saki bila bamuso bɛ gabugu kɔnɔ gabugu sisi la ba de bɛ fini ko ba de bɛ olu kɔni ta ye ekɔli la taga i bɛ muso ka fɔ olu fana ye Sa mɔgɔ bɛ se ka kalan kɛ ka tila ka na i ba dɛmɛ so kɔnɔna la ni nana sɔrɔ i ba bɛ baara min na aw dege wa aw yɛrɛ y'u dege wa c'est n'a yɛrɛ n'u nana ni yɛrɛ min ko ayi karisa bɔra ekɔli la sa sɛgɛn ne n'a to a k'a lafiya musokɔrɔba ka den man di n'aw fana m'u dege de bangebaga fana bɛ den dɛmɛ ka kɛ dugawuden ye an kana mun fɔ na waati nacogoyaw kama sisan ladilikan jumɛn b'i bolo ka a lase an denw an'an dɔgɔninw ma walasa yan'an ka bɔ cogo ɲini baro in na ala k'an bɛɛ sababa ma amin ladilikan min bɛ yen fɔlɔ o de ye mɔgɔkɔrɔbaw ye i fa y'i mara cogo min i ba y'i mara cogo min yanni ka t'i cɛla la n'i y'i den mara ten a bɛ ɲɛ i fa y'i mara cogo min na n'o de kosɔn bi e ye du ta n'i y'i den mara ten a bɛ ɲɛ den corrigeli k'a bilasira ɲuman kan a bɛ n'a fɔ n'i ye sɛnɛ kɛ ka ɲɔ bila dingɛ na dɔrɔn o t'a bannen ye o i bɛna ɲɔ in kɔrɔsiɲɛ de tuguni ka bin bɔ a la o t'a bannen ye dɛ i bɛ tila ka na binɛ tuguni de anw b'a fɔ segu ka k'a la ko k'a ju don ka ɲɔ ju don mais nin bɛɛ kun ye mun ye ɲɔ in kisɛ yaasa a na kisɛ ɲɛnama kɛ mais n'i y'a dan ten n'i y'a to yen dun est ce que i bɛ fɛn tigɛ a la wa i tɛ fɛn tigɛ a la donc o la n'i b'i den ladon i b'a corrigeli min kɛ i b'a bugɔli min kɛ o de b'i n'a fɔ i bɛ ka ɲɔ sɛnɛ o de b'i n'a fɔ i bɛ ka engrais don i ka ɲɔ na wa denmisɛnnin baara tɛ foyi kɛ denmisɛn na anw ye kalan kɛ burusi de kɔnɔ an bɛ taa kalanyɔrɔ la n'an bɔra kalanyɔrɔ la midi n'an nana yanni 15 heures cɛ an ka don kalanyɔrɔ la an bɛ taa jardin de la an bɛ taa jardin sɔn anw bɛ bada de fɛ wula fɛ n'an bɔra 17 heures waati an bɛ tila ka taa o jardin sɔn kelen de la tuguni an bɛ fitiri sali yen nɔ mais a ye mun k'an na foyi ni samiyɛ sera an bɛ baara kɛ bɔgɔbaaraw bɛ yen Usadu Jawara yɛrɛ b'a dɔn ni maa min ye burusi kɔnɔna kɛ i b'a dɔn c'est à dire baara foyi tɛ yen gɛlɛya la an ma min kɛ mais a ye mun tiɲɛ foyi donc o la gɛlɛya bɛ den yɛrɛ kɛ ka kodɔn de adamaden yɛrɛ tɛ kodɔn a tɛ bɔ kalama fiyewu fo a ka gɛlɛya de kɛ fo a ka tɛmɛ gɛlɛya sira de kan donc o la o de bɛ fɔ bangebaaw ye bangebaaw k'u hakili to o la o ye exemple belebeleba o tayɔrɔ o ye an karamɔgɔ yɛrɛ Asseyidu Sherif Usumani Madani Hayidara
aba aka cɛkɔrɔba ka kuma a b'a lakala an ɲɛna a ka cɛkɔrɔba se tun b'a ye anw ma ye n'o tɛ ne ye tamanika de ye ne ye dɛnɛnkɔrɔka ye dɛnɛnkɔrɔ ni tamani a tɛ tɛmɛ kilo 1 kan n b'i yen dɔn kojugu donc anw ma ye mais a ka cɛkɔrɔba ka kuma lakale cogo min na hali nɛgɛso b'a bolo moto b'a bolo mais o bɛɛ la ale min y'a denkɛnin kelen ye hali ale tɛ se ka yɛlɛ a ka nɛgɛso kan kun jumɛn na parce que denmisɛnnin tɔw bɛ yen a kana fɔ ko nin ye cɛkɔrɔba ye a den tiɲɛ ou bien a y'a den kusaya tɔ ye donc a b'a den corriger k'a ɲɛ gan yaasa a na sini ɲɛ mais bi anw de tɛ nin o bɛɛ sumana wa donc an bɛ min fɔ bangebaaw ye o de ye u ka u denw u k'u corriger k'u bilasira ɔ denw fana ni olu fana kɔrɔbayara sisan n'i ye hakili sɔrɔ a dɔn k'i ma bɔ kaba la ka cun yanni ka se bi ma a dɔn ko kunun o de tɛmɛna ni ko i t'i ka baara tiɲɛ i bangebaaw ye bi kunun olu de sira u ɲɛna i kama i fa de y'a ka baarakɛ wariw ta k'e ka école sara ni banana olu de y'i furakɛ donc kɛ wale ɲuman dɔnna ye donc an bɛ min fɔ denmisɛnninw ye u ka sagi u ka kɛ wale ɲuman dɔnna ye wa maa t'i bangebaa sara sɔrɔ parce que an ŋaniyaw tɛ kelen ye e dennama e fitininama e bangebaaw ye e lamɔ de ko yaasa nin na kɛ cɛ ye u ye lamɔ de yaasa nin na kɛ sunkuru ye nin na kɛ don dɔ ma ye mais e bɛ k'olu ladɔn bi de ko yanni don dɔ cɛ ŋaniyaw yɛrɛ b'a bɔ ɲɔgɔn na donc an bɛ min fɔ denmisɛnninw ye u ka sakiw kɔ inshallah u ka sakiw kɔ n'ala sɔnna non inshallah i bɛ dugawu k'an ye ayiwa an bɛ dugawu kɛ an bɛ a fɔlɔ an karamɔgɔ yɛrɛ la n'o ye sɛgɛnbali ɲinanbali ye Sherifu Usumani Madani Hayidara ne b'o de fɔ n ka kumaw na karamɔgɔ k'a fɔ ko Hayidara dama o tɛ k'a fɔ ko wajuli dama o tɛ mais karamɔgɔ ta ye jumɛn ye c'est-à-dire a bɛ ka min fɔ ko Ala ko tan dɔ ko kira ko tan dɔ o yɛrɛ kelen de bɛ ale yɛrɛ jogo la c'est-à-dire a jogo yɛrɛ o de bɛ mɔgɔw kalan yɛrɛ ka tɛmɛ hali a kumakan kan donc an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye sija ani kɛnɛ laban ɲuman ya rabbi Ala k'a d'a ma an ka jamana in fana ya rabbi an bɛ dugawu kɛ an ka jamana in fana ye jamana in Ala k'a taa ɲɛ masiba minnu b'a kɔnɔ ya rabbi Ala k'a bɛɛ lajɛlen bɔ a kɔnɔ sunkalo tɔ timɛ ko ɲuman Ala k'o d'a ma kira hɔrɔma kosɔn sɔli ala rasul sallallahu alaihi wasallam an bɛ an karamɔgɔ Muhamadu fo fana fo a ka nin walanda nafama in na walanda min ni an bɛɛ lajɛlen ye an niyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ bangebaaw y'u niyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ denw yɛrɛ y'u niyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ ladilikan minnu fana dira ni ladilikan ninnu lamɛnna ka baara kɛ n'o ye a ka ca ala degun caman bɛ an ka jɛkulu kɔnɔna la n'o y'an ka société kɔnɔna ye an bɛ bɔ o degun ninnu kɔnɔna la an bɛ Alahu taala deli Ala ka kuma ninnu a mɛkilo ɲuman k'a di an ma ka minɛ ka baara kɛ ni a ye an bɛ Alahu taala deli Ala ka o nɔgɔya an ni a bɛɛ lajɛlen ye an bɛ an karamɔgɔ fo ka a wale ɲuman dɔn ka dugawu kɛ a ye ka dugawu ɲini a fɛ an karamɔgɔ Adama e bɛ labɛn sɔɔni an bɛ nafilaw di kun fɔlɔ la sɔɔni an bɛ segin ka na ni Alahu taala ka jɛ inshallah. Ayo ka jupresi a yɛrɛ kuraw la kɛ dɔn u lasagolen ko ɲuman ka ne tiw kɔnɔ yiridenw kɛnɛ a n'a jaabi sɔrɔ min fɛn kelen min na Presiya ka lemurubaji o bɛ fanga ni kɛnɛya di d'aw ma Presiya manw o ye mangoro balamo gɛrɛgɛrɛw de sugantilen ye k'a nɔnɔ bɔ aw ye ni Presiya a nana ye a ye jabibi kɛnɛ duman ɲɛnafin bɔ aw la Presiya ka biyaki fitiniya ale tɛ fila fɔ wa Presiya ka cocktail n'i m'a nɛnɛ i tɛ se k'a faamuya Presiya a nana koko ni fɛnw ka lolomi a bɛ kɔni maa t'ale kɔrɔfɔ maa ye tuguni ni Presiya ka jus kɛnɛ timaw ye a ye yiridenw bɛɛ lajɛlen nɔnɔ jabɔ don o don nisɔndiya ani damu na
ankara mo wada shuna ani sungalo shujonna alhamdulillah ala jisman kan be sungalo kle mugannani o bayira ko ambe shu mugan durunana naflam ni nendo bi o ye joko sheki salamu blako nani al-fatiha kalane koroko fe kul huwallahu ahadun suran dafale shin nani ni ye salam laban bla e ba wurudi ya wahidu shin keme shuna sukalo shumugan durunando nafla ye joko sheki salamu blako nani al-fatiha kalane koroko fe kul huwallahu ahadun suran dafale shin nani ni ye salam laban bla ya wahidu shin keme la ya kala kamina bulo amin ya rabbal alamin ame Allah taala de nafla na kechu nyuma alaka anoye nafla no fo ni fo jako yote ame de ka fo wati be na kamau de me ko organiser baraka kechu nyuma na ale farfoni di madoma me Allah taala ja kechu nyuma alaka anoya ni awi ame ta ne gaju tike u fanfe ame ay radio FM Shirifla FM fana fo fana be direct la anno fene wati la anga page bela jele Facebook kan ani YouTube kan Shirifla TV officiel u fana be direct la ni watina ambe u bela jele fo naga juru sra ye bi konontoni saba bi konontoni kele bi woro ani shegi bi kononton ani fla 93 91 68 92 naga juru sra dobe naga juru sra amole assalamu alaikum ya gargo wa alaikum assalam kurbasite karmo bashi bena somo be yakene kurbasi da alhaji ito wani jamu ga mele ga bomi arado energy mamudu trawle do kabo arado energy la sansa to ne fm mamudu trawle radio energy odo dre mamudu trawle kurbasi tira ngam ko bashi ngala bi ye ba fa shirifu kan bawya ka fa amsardin kan bawya awo kafo haidara kalbawiya ma fo maliki kesumde kafo ali bohay haidara kafo ya famya bala tijari ni abadu nyina angara mo ikanga chila se modo ni ala se chiri sisi mo abise ne ka fraga no ya famya bala bele ka bele fatito ka bele Amadou Diallo Ansar Dini Amadou Diallo Sirifla Amadou Diallo Arajo Amadou Diallo awo yeli lola tadir do chauka Amadou Diallo bo sel akamuli di Amadou ma Ansar Dini kanu kama Haidara kanu kama kanu kama ya famya bala musqorba sima kanu kama no tandi ya tasaye Amadou Diallo ni telmani ko manga ble Amadou Diallo ko telmani ta ka bo kati kana bugo kana sunani ke aga debaya ko dina dabra nya ngi ko kam dina dabra ni makari kam ma ko am sal dini sigi mo ka farasna farajira dawlite ka fakki be sma ko go ba ko am sal dini sedde ga tu su debe ni ko yani ni haydra ko la to biske ay mawtrawe ame foki wala nyuno odma ko le ba fega flaka ka bo pelmanu ko fe sila ka bo katika na bugo ko ka mabli ni kadi Amadou Diallo ma abi janiye anniya fala bara am sardini nyema ba ne murgo Diallo o kanga bilbile ka ka bo pelmanu molila Amadou Diallo ma badi Amadou Diallo kana tamule bol ka bo katika kana bugo mal bugo ko kanile bismillah ambe ngadi maliki kasole ba ka wadi ali bohari haidarama ambe ifoki wala nyuno badara ani tijani anu tumbe kolo ku ka u ko flenega Amadou Diallo akara sama sila akara ila telmani ko be ko kana marbabu Amadou Diallo ma pati Amadou Diallo ko bi akari mo mutiye mamu ci mena kuna foni mena ame ifoki wala nyuno ame doki iga ngani nyala ame doki alaka ni sarani here ma chamu no jursala ame kuna foni famuna alaka nyewa chefi loro man alaka haidara alaka nyemala amin ya rabbal alamin assalamu alaikum sirgula dubbe fo wa alaikum salam itrawre ame ifoki wala nyuno ame doki alaka ani sarga ngani nyumala dobe nega jursala ame ulama assalamu alaikum assalamu alaikum
assalamu alaikum ala alaka nagajuru masira soro folo ni be nagajuru sirati ibe imabo telephone na ibe imabo telera wala ni radio bi kefe ibe imabo radio la ame kuma nyon fe telephone na ame nyon famu olila ngani ko kika lamelika radio fe wala telefe kuna fonu te nyon so ko sobe ame weli kala bela jilen fu dobe nagajuru sira amola assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum kurba siti ay to ni jamu ga wele ga bomi ha include ya kanyare Amadu Arama o ga wele ga bomi Kenyaba Arama Kenyaba ka ubeli kurba siti aya foli ni do dun kan membiro kala se ala ga ban karamo ko don madan hadara ko so ba klubida ala ko barka do na meola amin ya rabbal alamin ala no kiti amin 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 ko ni goro la do ga ko na ala sona me do okay ala ka gadiga nyumondi ala ka damon son sanu chamon ka soro Kenya ba sanu nyingare ala ka sanu no ka sanu nyina bela jele inshallah arama wa me foki wala imano dobe ne juru sala me wala assalamu alaikum assalamu alaikum allo wa alaikum salam kuribasiti naba ito ni jamule ga wele ga bomi ito wa aramata balun kan mai tin ko tawe aramata balu aramata balu kabo muruga ku aramata balu kabo muruga ku aramata kuribasiti la kasi kuitina alhamdulillah mega mai mission mega laje tema ajarai ala ka nyema ko barala amin ya rabbal alamin ala ke sini kene amin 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 ana kara mo ni to ko ni do se kai ni ala ni ko ra ga alamin Prema jarai aya fa be ifo ki wala nyumano kadwa uki ga do nyini fe memo ko bela jele fo muraba wi an re ka sigida yano tele Sheriff la choguleno muraba budela ame muraba ko bela jele fo adugutigi amera almami bela jele ambe u bela jele fo dobe ne ga juru sala ame ulama assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wasas kan so ko ribasi fo itila amala tan baji fo itama to ni jamu ga wele ga bomi Brema Kulibali do kabo Simona Brema Kulibali kabo Simona kabo Timwana Simona Timwana Simona Yoroso Marala kwa Simona Yoroso Mara wala Simona kurbasi fete baji fete alhamdulillah Kulibali bismillah ka wole ka fo o jaranye abi Sheriff la TV barakala bela jelen klubila o san kan era nga Bolivie foli diaranye awni chesere awa bangi jalo fo jalo klubala inshallah ni mautar bagayogo bename inshallah baranyo bela jele ko sobe inshallah amanya nga kere ngoke ko ni amfa Osman Sheriff Madan Haidara ana ga demaya ko sobe ambe Sheriff Tejani Haidara no bela jele fo awo badra ni iba no bela jele kamu bela jele fo silsila tisi jana ayra ya kanu jogo mina alhamdulillah ni ala donte ma cita don alhamdulillah ami fu ya kanuna anga foli be silsila tisi ko sebe na ala sona inshallah ani silsikere ko sebe
aw yɛrɛ fo ni ala sɔnna foli diyara n ye n bɛ kɔrɔkɛ ɲuman yɛrɛ fo Amadu Kulubali o fana bɛ Simona kosɛbɛ n'an kɔrɔkɛ dɔ wɛrɛ bɛ Côte d'Ivoire Yaya Kulubali n b'o fana fo awɔ Amusar din tɔn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ tulo b'i la assalamu alaikum wa alaikum salam Kulubali an b'i fo ka Simonakaw bɛɛ lajɛlen fo ka Yoroso mara bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛ o lamɛn assalamu alaikum wa alaikum salam kɔri baasi tɛ yen somɔgɔw bɛ ka kɛnɛ tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Bakari Nimaga ka bɔ Kayi Bakari Nimaga Kayi plateau dɛ Kayindi Kayindikaw bɛ di baasi foyi tɛ yen e Nimaga i bisimila an ka foli b'aw ye an ka tɛmɛ b'aw ye foli diyara n ye ani barika da an ba de ala ka yarabi ala ka sini kɛnɛ di an'aw ma amin ya rabbal alamin ngolo tɛmɛ ko ma yarabi ala ka nɔgɔya n'aw ye yarabi amin an karamɔgɔ Seydi Firi Usman Mɛmɛ Haidara Sija ani kɛnɛ ko ɲɔgɔn bɛ ala yarabi ala ka di an ma amin ya rabbal alamin karamɔgɔ ala ka di ala ka na dɛmɛ karamɔgɔ ala ka dɛmɛ bonya yarabi ala ka na bonya amin ya rabbal alamin karamɔgɔ ala ka dinɛ wasa ala ka na wasa amin kanna ka denbaya tanga ya rabbi amin ya rabbal alamin la ko ala kira bunya kama ni shiriku barka kama amin sallallahu alaihi wa sallam assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum salam inni ma ambe ifo ika leidu tiyala ani ka kanuna wati chama ibe don ka foli ni do don ke amala taala de do nunu ala ka bela jelen jabi ka kai ka bela jelen fo ka kaindi ka bela jelen fo jami kan satin ka siège ba a chongole no kaindi ka de feno ame kai ka bela jelen fo do be ne juru sala ambe ulama assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah ko ribasite alhamdulillah an karamɔgɔ i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Madu Jara ka bɔ Kɔrɔgɔ Madu Jara ka bɔ Kɔrɔgɔ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen o bɛ o ye Côte d'Ivoire kaw fɛ Korogo kaw bɛ ka kɛnɛ o bɛ ka kɛnɛ alhamdulillah Jara i bisimila tiɲɛna jɛmukanw ka di n ye le o diyara n ye walayi an bɛ cɛkɔrɔba fo kosɛbɛ inchallah a ye sababu bɛɛ ale le wala ni yɛrɛ m'a lamɛn i fari tɛ lafiya quoi Allahu akbar o ye kanu ye walayi na min fana tɛmɛna bi an b'a fo kosɛbɛ fo fana ale ye min fɔ bi tiɲɛ na a tɛ tɛmɛ nin kan kosɛbɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ tabiri ziyara mun kɛ a bɛɛ ye manamana ka fɔ a ye kɛ de ni k'i bɔkolo lɛn ka ban n'i ye ɲinɛ o kɔ i na fu i na kɛ fu ye kɛrɛ ye voilà fo an ye dugawu le ɲini inchallah ala ka an bɛɛ ka dugawu kɛ basigi tɛ yen diɲɛ bannen ka se yɔrɔ min na bi dugawu ninnu mɔgɔw taara o kosɛbɛ ni dugawu tɛ yen bi wala foyi si tɛ yen dugawu ni barika de bɛ taara ko bɛɛ ye siga tɛ nin na walayi tiɲɛ na an tɛ se ka dɔ fɔ an bɛ serifu fo kosɛbɛ ka sababu bɛɛ b'ale le ye kosɛbɛ na i bɛra inchallah wala cɛba min an bɛ ala dari k'i kɛnɛya a y'a kalifa n'a den bɛɛ la amin ya rabbal alamin a ɲɔgɔn bila diɲɛ kɔnɔ an bɛɛ ɲɛ dara dɛ ɲɛdimi no fana dimi tɛ diɲɛ kɔnɔ de n t'an t'a fɔ ko mali dara dɛ an bɛɛ de bɛ yan ala sɔnna inchallah ala ni sababa bɛɛ amin ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ amin ya rabbal alamin ala ka sigi kɛnɛya di an yɛrɛ ma amin ya rabbal alamin an lada baro la hali bi ala ka sigi an yɛrɛ ma amin ya rabbal alamin ala lada baro di an ma an b'a lamɛn ni ala sɔnna o diyara n ye ala a bɛɛ bolo min yɛrɛ ka baara taga ɲɛfɛ amin ya rabbal alamin television ko kɛ yeelen an bolo fo ka taa kɛ min ye fa o amin ala ka kɔrɔta di an bɛɛ kun amin ya rabbal alamin ala ka foli Madu Jara ko k'aw bɛɛ fo foli diyara n ye Madu Jara ka bɔ Korogo an bɛ Korogokaw bɛɛ lajɛlen fo an yɛrɛ denmuso bɛ Korogo Hawa Abu Kan a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo Korogokaw fɛ yen nɔ assalamu alaikum dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an b'o lamɛn assalamu alaikum waaleykum salaam kɔri baasi tɛ yen waaleykum salaam somɔgɔw an balimakɛ i tɔgɔ ni jamu i k'an wele ka bɔ min
tɔgɔ ni jamu bɛ ka wele ka bɔ min? Modibo Sise don ka bɔ Kucala. Modibo Sise don ka bɔ Kucala. Modibo Sise ka bɔ Kucala. Awɔ. Sise kɔri baasi t'i la? Awɔ. Kucalakaw dun? Baasi foyi tɛ alhamdulilayi. Kucala sun bɛ cogo di? Kɔri tile man kalan ka dama tɛmɛ? Bon a man kalan ka dama tɛmɛ a bɛ degré la dɔɔni. A bɛ degré la dɔɔni? Alhamdulilayi. Bamakɔ kalayara bi dɛ. Ayiwa Sise folikan ni dugawu don ka ɲɛ b'i bolo? Dugawu min bɛ n bolo an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ Ala k'a mɛn an ɲɛfɛ. Amin ya rabbal alamin. Ala ka barika don an na. Amin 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 amin. E Kucalaka bɛɛ lajɛlen b'a fo nin waati in na. Kosɛbɛ amin. Aba i Sise an bɛ Kucalakaw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na. Kucala Mohamed ka a fana fo nin yɔrɔ in na. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kɔri baasi t'i la? An bɛ Ala fo. An balimakɛ i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min? Ne tɔgɔ Usman Ba. Usman Ba. Awɔ ka wele ka bɔ Bamako. Bamako quartier jumɛn na? Ka bɔ Koɲumani. Koɲumani. Kɔri baasi t'i la Usman? An bɛ Ala fo alhamdulillah. Alhamdulillah i bisimila i bɛ direct ka Sherifla TV la Sherifla FM. Ayiwa a diyara n ye ka Sherifla TV baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo. K'a daminɛ a ɲɛmɔgɔw la fo ka na se fo dugu ma. Baarakɛla fɛn fɛn min b'a kɔnɔ ka bɛɛ fo daburuɲɛ kelen. An karamɔgɔ k'i yɛrɛ fo i ka kɔnɔnajɛlenya i ka wulikajɔ ani i ka cɛsiri la nin émission dumanba in na. A diyara n ye i ba. Ka filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ tulo b'an an na sisan. Kosɛbɛ. Vraiment émission in nafaba b'a la. Alhamdulillah dabɔra kan. A bi maaw lakunu a bi na ni idée caman ye. An balima dɔ bɔra ka kuma ka foli d'a ma a ye ŋaniyaɲumanya dɔ jira yan an b'o témoigner. Awɔ. N'o ye an baaraɲɔgɔn ye. Amadu Jalo a ko an karamɔgɔ kan ka mobili ɲini Amadu Jalo ye. Ŋaniyaɲumanya sira fɛ a y'a jira. Awɔ. A ye caman caman fɔ an b'a dɔn k'a fɔ peut-être a ti karamɔgɔ dɔn de. Awɔ. Sinon alhamdulillah Amadu Jalo ye fɛn sɔrɔ fɛn min ka girin ni mobili ye. Siga t'a la. Sabu ka karamɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ ka baro kɛ n'a ye ka kuma kɛ n'a ye ka bilasira kɛ n'a ye karamɔgɔ ka tɔgɔma ka si ma fɛn ma bon ni nin ye. Walayi o ye belebeleba de ye kosɛbɛ. Ka n'o télé baarakɛlaw ye maa wɛrɛ minnu bɛ yen maa bɛ karamɔgɔ dɔn ni gɛrɛla la i b'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔ ye maa min ye. Karamɔgɔ bi fɛn min kɛ a ka baarakɛlaw ye a bɛ fɛn min d'a ka baarakɛlaw ma ni karamɔgɔ bɛ ɲumanwale min kɛ maa yɛrɛ wɛrɛw ye nin mobili ka dɔgɔ o kɔrɔ quoi. Ayi a ma kuma ɲɛsin karamɔgɔ la ko ye an kila a ye tɔgɔ wɛrɛw de fɔ sinon a ma karamɔgɔ ta tɔgɔ ma dɛ. Awɔ karamɔgɔ a ye karamɔgɔ fɔ ayi ka hali bi ka kuma sɔn ji la n b'a dɔn mɔgɔ bi sɔrɔ yan mun bɛ mobili di Amadu ma mun tɛ nin ye quoi. Awɔ d'accord a faamuna an kana sinsin o kan kosɛbɛ sisan foli dugawu k'an ye. Ayiwa. Ni Ala sɔnna inchallah. Ayiwa Ala ka émission di an bɛɛ lajɛlen ma. Amin ya rabbal alamin amin. Ka karamɔgɔ n'a ka denbaya mɛn an kɔrɔ. Amin ya rabbal alamin. K'a fɔ a bɛ fantɔm jigi kɔrɔ dɛsɛbagatɔw ni yatimɛw jigi kɔrɔ cogo min ya rabi Ala k'a mɛn o kɛli la. Amin ya rabbal alamin amin. A n'a ka denbaya n'a ka baarakɛla n'a sigiɲɔgɔn ni balima bɛɛ lajɛlen ya rabi Ala k'an bɛɛ simaya. Amin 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 amin. Nin fɛn min mana bɔ an da Ala k'a kɛ hɛrɛ ye. Amin ya rabbal alamin. Ni min ma ɲi Ala k'an kisi o tɔli ma wa salam. Wa aleykum salam wa rahmatulahi. I ba an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn fulakɛ bamanankan in diyara kosɛbɛ dɛ. Dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛ o lamɛn assalamu alaikum. Hakɛto i ma bɔ télé la dɔɔni i ma bɔ télé la yɛrɛ de. Assalamu alaikum. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ n na. Eba i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min? N tɔgɔ ni Aminata Jiro. Aminata? Jiro. Aminata Gilo. Aminata Jiro. Giro. Aminata Giro. I bɛ k'an wele ka bɔ min? Ka bɔ Abidjan. Ka bɔ Abidjan. I Giro kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ n na. Abidjan kaw bɛɛ ka kɛnɛ?
o bɛɛ ka kɛnɛ. Ayiwa bɛɛ tulo b'i la nin waati in na foli ni dugawu dun kan jumɛn b'i bolo k'a lase. N'an fa n'an karamɔgɔ fo. Kosɛbɛ karamɔgɔ tulo b'i la. Seri Usman Mamman Haidara. Haidara. N b'a fɔ k'a barikada. Kosɛbɛ. Kɛlɛ yɛrɛ fɔ k'a barikada. Ka tonton Seri Ahmed Tijani Haidara fo n'a y'a dɔgɔnin bɛɛ. Bɛɛ lajɛlen tulo b'i la. Fo ka taa se Ina Haidara ma. N'a dɔgɔnin bɛɛ lajɛlen n bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a barikada. Kosɛbɛ. Sinzan ni kɛnɛ ani labanko ɲuman Ala ka d'an bɛɛ lajɛlen. Amiin ya rabbal alamin. Fo ka foli lase Baradisa Haidara ma. Ka foli lase Nafisa Haidara ma. Amiin u bɛɛ tulo b'i la. Makɔrɔba Haidara o bɛɛ lajɛlen fo. Ka dugawu kɛ n ye Sinzan ni kɛnɛ ani labanko ɲuman Ala ka d'an bɛɛ lajɛlen. Amiin ya rabbal alamin. Amiin. Amin. Aminata Giro an bɛ i fo yan fo Abidjan ka Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la Giro lakaw ka duba bɛ an fɛ Bamakɔ yan nɔ Badalabugu an bɛ u fo ka Cia Giro fo Lafiyabugu Giro lakaw bɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo inshallah dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an b'o lamɛn assalamu alaikum ale ma sira sɔrɔ kosɛbɛ an bɛ nɛgɛjuru cilaw bɛɛ lajɛlen fo an b'a yira n'i bɛ fɛ ka nɛgɛjuru ci i b'i mabɔ telefɔni na dɔɔni télé la walasa an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an b'o lamɛn assalamu alaikum ale ma sira sɔrɔ an ko n'i bɛ fɛ ka weleli kɛ i b'i mabɔ télé la dɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ telefɔni fɛ i bɛ kumakan min bɛ taa telefɔni na an bɛ o faamu nka n'i gɛrɛla télé la kojugu wala radio la dɔrɔn kumaw bɛ yɛlɛ yɛlɛ ɲɔgɔn sanfɛ an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ an bɛ welelikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ u bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an b'o lamɛn assalamu alaikum allo assalamu alaikum ayiwa hakila ale ma sira sɔrɔ ale tagara welelikɛlaw an bɛ segin ka u bɛɛ lajɛlen fɔ nin bɛɛ bɛ kanu de ko fɔ an ka jamanaden minnu bɛ jamana kɔ kan o fana ko u bɛ weleli kɛ tuma caman nka u tɛ se k'a sɔrɔ baara n'a cogoyaw don ni Alahu taala sɔnna don n'a nataw la an bɛna ligne wɛrɛw créer walasa ligne dɔ bɛ se ka bila jamana kɔ kan mɔgɔw ye olu bɛ se ka don kɛrɛnkɛrɛnnenya la o la cogoya min na nka an bɛ dugawu don ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ baara in ma nɔgɔn wa baara in fana a ti ban don o don dɔ de bɛ fara a kan a bɛ bila ɲɛfɛ ka taga nka aw ka hakilina ɲumanw u bisimilalen don ka d'a kan a b'an dɛmɛ baara in kɔnɔna la kosɛbɛ hakilila dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛ o tigi lamɛn assalamu alaikum allo ayiwa o fana ka nɛgɛjuru sira tɛ ka sira sɔrɔ an bɛ Abu Jabate fo nin yɔrɔ in na Lasa ambassadeur ale de bɛ nɛgɛw karafe juru la nin waati in na ale bɛ ka nɛgɛjuru siraw bisimila k'o lase an ma a bɛ cɛsiri bɛɛ la dɔw bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu alaikum kɔri baasi t'i la alhamdulilayi ne ba i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Maimuna Kone ka bɔ Kita Farabala Maimuna Kone ka bɔ min ka bɔ Kita Farabala awɔ Farabala Kitakaw bɛɛ ka kɛnɛ baasi t'u la alhamdulilayi Maimuna i bisimila k'aw bɛɛ lajɛlen fo o diyara n ye Usman Kane n ka foli b'i ye o diyara n ye ka tila ka Asel Usman Madani Haidara an ka karamɔgɔba Haidara kosɛbɛ a tulo fo yafo Bawoni Jamanabugu kosɛbɛ tulo da la a tulo b'i la k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo u bɛɛ lajɛlen tulo b'i la ka tɛmɛ Sefula mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo o diyara n ye kosɛbɛ aw bɛɛ lajɛlen ni cɛsiri tiɲɛ yɛrɛ la o diyara n ye aw ka émission ka bi trop an bɛ k'a si depuis sunkalo ka daminɛ Alahu akibar o diyara n ye i kɔnɛ an bɛ i fo k'i waleɲumandɔn ka Kitakaw bɛɛ lajɛlen fo an denmuso Fatumata Ba Kitakaw fɛ yen an b'a fo nin yɔrɔ in na yan nɔ an bɛ nɛgɛjuru laban ta bi ka sinifana don dɔ ye ka don tɔw makɔnɔ ni Ala sɔnna waati ni a cogoya kama dɔw bɛ nɛgɛjuru sira la an b'o lamɛn. Waalaikum salam. Kodi baasi foyi t'i la. Baasi foyi tɛ n na, a yɛrɛ don. I tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min?
ne tɔgɔ ye Aliyu Tarawele de bɔ Suala. Aliyu Tarawele ka bɔ Suala. Ne ye Sherifu Tarawele den. Aliyu Tarawele. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi t'an na yɛrɛ kɔ. Sualakaw bɛɛ ka kɛnɛ? Baasi foyi ti Sualakaw la. Ayiwa, bisimila. Folikan ni dugawu don kan jumɛn bolo k'a lase? Ne b'a kɛ émission lamɛn, Serifula émission foyi tɛ tɛmɛ n kan. Alahu akibar. Donc n bɛ Serifula baarakɛla bɛɛ fo. U bɛɛ tulo b'i la. N'an karamɔgɔba, an bɛ seguba Serifu Usumani Madani Hayidara, an b'a fo kosɛbɛ. Kosɛbɛ, a tulo b'i la. Ala k'an ɲɛ minɛ ya Rabi. Amin ya rabbal alamin. Ala ka Mali ɲɛ jɔyɔrɔ dɔ kɛ, hali bi Ala k'an n'a sɔn sini kɛnɛyara. Amin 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 amin. A bɛ bɛn sira mun kan ya Rabi, Ala ka jidi hali bi. Amin ya rabbal alamin. Ala ka yɛrɛ bolo mɛn a ka baaraw la. Amin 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 amin. Ala k'an ka jamana Ala k'a kɔlɔsi suma ya Rabi. Amin ya rabbal alamin. Ala tɛ basigi na ten. Kira bonya kama. Amin amin amin. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An bɛ nɛgɛjuru jɔ nin yɔrɔ in na baara ni a cogoya kama nɛgɛjuru cilaw ka u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn minnu sera ka don ani minnu yɛrɛ y'a ɲini n'u ma se k'a sɔrɔ kabini minnu bɛ k'a ɲini kabini waati jan dɔw ko k'u bɛ san 2 san 3 k'u bɛ ka nɛgɛjuru ci a tɛ sira sɔrɔ nɛgɛjuru sira ninnu tuma la garizigɛ ko de don maa 11 an sera k'o sɔrɔ nɛgɛjuru siraw fɛ bi an bɛ o fo k'u waleɲuman dɔn a fɔlɔ Mahamudu Tarawele Énergie FM na k'a fo ka waleɲuman dɔn a ka dugawu don kan a n'a ka ŋaniya ɲuman min ni a ye a ta k'a ɲɛsin an baarakɛ ɲɔgɔn ma an bɛ Alahu Taala deli ŋaniya Ala k'a timɛ Amadu Arama ka bɔ Kɛɲɛbakaw fɛ yen nɔ Aramata Balo Moribabugu yan nɔ Birema Kulubali Simwana Yoroso mara la Bakari Nimara Kayikaw fɛ yen nɔ Kayindi Madu Jara ka bɔ Korogo Côte d'Ivoire jamana kan Modibo Sise Kucala Usman Ba Koɲumani Bamakɔ yan nɔ Aminata Giro Abidjan Côte d'Ivoire jamana kan fo ka taa se Maimuna Kɔnɛ Kita Faraba ka kuncɛ ni Ali Tarawele Suala an donna ni Tarawele lakaw ye an bɔra ni Tarawele lakaw ye maa fɔlɔ mɔgɔ 12 olu de weleli kɛ Mohamed Tarawele o kɛra Mahamudu Tarawele kɛra maa fɔlɔ ye ka kuncɛ ni Ali Tarawele an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ka u waleɲuman dɔn ka fɔ ko u bɛɛ lajɛlen ni ce u ka kanu na Adama an b'an ka nɛgɛjuru siraw fo an bɛ segin ka na i ma i bɛ segin an ye nafila kan yanni an ka taa ɲɛfɛ nafila in ka di maaw ye kosɛbɛ maaw dɔw fana bɛ jɛmukan in lajɛ nafila in dɔrɔn de kama n'ale tɛmɛn'u kan dɔrɔn o ye ko su bɛɛ b'an wele la aw ka bi nafila in ye joli bi nafila in ye joli nafila in fɔyɔrɔ ka ca dɛ sirifila ta in de fana ka di maa dɔw ye kosɛbɛ min bɔra sirifila la o de ka di dɔw ye ka tɛmɛ a tɔw bɛɛ lajɛlen kan a ye bisimila alhamdulilayi nafila ye an bɛ segin a kan sunkalo su 25nan don nafila ye jɔko 8 salamu bila ko 4 alfatiha kalannen kɔrɔ kɔfɛ kul huwallahu sura dafalen i b'a kalan siɲɛ 4 n'i ye salamu laban bila ya wahidu siɲɛ 100 su na nafila ye ya wahidu gɛlɛya masa o siɲɛ 100 mais Alahu Taala deli Ala k'a nɔgɔya n'an y'a kɛ fana a kɛcogo ɲuman Ala k'a minɛ an bɛɛ lajɛlen ye Seyida an bɛ segin ka na e fan fɛ dɔgɔtɔrɔ ko kunnafoni min bɛ dɔgɔtɔrɔmuso da bi k'a lase an ma sisan an b'an ka dɔgɔtɔrɔmuso fo n'o ye Tata Kuje Ture kosɛbɛ bi a kɛlen don ka welewelekan ye fɛn na fɛn min bɛ an musolakaw de kun na an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka na mama fɛn min tɛ an ka rendez-vous yɛrɛ in jigin ha dɔgɔnin an tɛ filan ye wa kaman tɛ na Eba e ta fura bɛ ne bolo o bɛ cogo di cɛni paga ɲinɛ nin tɛ jumɛn ye tɛ Zeyina i tɛ dɔɔnin y'a la tiɲɛ na Zeyina ne na ye kalaya dɔɔnin cɛ aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye tɛ Zeyina sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye ta can
se u bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka teze na k'aw taama ɲɔgɔn ye Zeyna e ma ne ɲininka ko ne ye mun di e ba wa teze na de ka to n'a bɛ galabu kɛnɛya de Zeyna ka awolin mando aminu matarafalin do shiri fla jabaran sula sanga ani wakati aw bisimila ko kura dogotoro ko jam kan kanaka jam kan mi sigira ka sanga ni sungulu la hora makaloyi wala saka aw kuna foni ani ka aw la famnya wala yawla wala yaminu ni anu matarafa akachala ami anga shundo kasoro amagani kololoyi anga kenya uma abe usiraka bi dogotoro ko jam kan metalike fami kan odi koli manana akanga wakati hake julike koli manana amana dɔgɔya tugu tugu amanga dɔgɔya ka tɛmɛ tile 2 kan amanga dan tile 1 ma o kɔrɔ b'a yira a ka dɔgɔn kojugu o tugo kelen na koli mana janya tugu tugu amanga tɛmɛ tile 7 kan koli tile 2 3 tile 4 tile 5 6 fo ka taa se 7 ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye musow ye muso minnu n'u ka koli hakɛ kaɲi n'o y'a janya ye muso o muso n'a ka koli sera tile 8 tile 9 ma o tigi ka koli janyana kojugu e mɔgɔ min fɛnɛ n'i ka koli dana tile 1 ma i k'a dɔn k'a fɔ o koli fɛnɛ surunyana kojugu n'i ye musomanin ta 100 o 100 60 70 ka taa se 80 bɔɲɔgɔn ma dimi b'olu minɛ u ka koli wagati min b'a yira k'a fɔ dimi ye koli tagalan dɔ de nka jateminɛw y'a yira k'a fɔ o dimi bɛ se ka dɔw dɛsɛ ka taa kalanso yɛrɛ la ni dimi dansagolen don a ka kan i ka taa kɛnɛyaso la walasa a ka ɲɛɲini k'a dɔn ni dimi gansan don wali kelen ni dimi gansan tɛ compresse kalama min bɛ da bara kɔrɔ jikala mini o bɛ se ka dɔw ta ɲɛnabɔ n'a juguyara kuma dɔw la furakisɛw bɛ se ka sɛbɛn min bɛ fiɲɛ bɔda d'i ma wa kunnafoni jɛlen ɲuman min bɛ d'i ma o fɛnɛ ye furakɛli taabolo dɔ ye jateminɛw y'a yira k'a fɔ musomanin bɛ bange fo ka taa se a cɛlasigi wagati ma i bɛ taa sɔrɔ fiɲɛ b'a ka musoya la fiɲɛ in bɛ to ten fo ka taa se a ka furuso don ma o waati de bɔ bɛ k'a kalama ni kɛnɛyaso tagali ye o sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ boloda kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ bɔ bɛ k'a kalama joona n'o y'a sɔrɔ ni fiɲɛ bɛ yen wali kelen ni fiɲɛ tɛ yen o cogo la furakɛliw bɛ boloda i furudon min se wagati min na o b'a sɔrɔ i ni muso tɔw bɛɛ lajɛlen dama ka kan a man kan i furudon gɛlɛya ka na a bɛ se ka na i furu ɲɔgɔn kunna k'a fɔ k'a ma bɛn ni muso ɲuman ye o de kama yɛrɛmafilɛ ka ɲi kosɛbɛ a n'aw denmusow ka ye ɲɔgɔn fɛ kɛnɛyaso la denmansa bɛɛ lajɛlen ni den kan ka kɛ teri ye i kɔnɔfɔ ɲɔgɔn ka fara i gundo fɔ ɲɔgɔn kan sabula fɛn fɛn bɛ ka fɔ yan denmansaw de fɔlɔ kan ka nin fɔ u denw ɲɛna so kɔnɔ fɔlɔ a bɛ fɔ jumɛn ma ko kalo o ye i ye koli banna fo ka taa se koli wɛrɛ ma a bɛ fɔ o de ma kalo nga o ni an bɛ kalo min dɔn n'o ye calendrier kalo ye olu tɛ kelen danfara bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ka aw ladɔnniya k'a fɔ muso ni muso si tɛ kelen ye kaloko la muso bɛɛ y'a damana muso ye bɛɛ kan k'i farikolo togoya ɲini k'a dɔn i farikolo bɛ baara kɛ cogo di musoya nasira fɛ an k'i laɲini aw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ ni kunnafoniya ninnu na aw ni ce aw ka ɲɛmadali la ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la jamukan in kɔfɛ aw bɛ se ka an wele nɛgɛjuru sira fɛ ni o de bɛ tali kɛ 72 44 56 18 a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni babu sen wɛrɛ ye. fɛn min tɛ an ka rendez-vous yɛrɛ in jigin ha dɔgɔnin an tɛ filan ye wa kaman tɛ na e ba e ta fura bɛ ne bolo o bɛ cogo di cɛni paga ɲinɛ nin tɛ jumɛn ye tɛ Zeyna Zeyna i tɛ dɔɔnin k'a la
tiɲɛna Zeyna Ouf, ni na kalaya dɔɔni. Ouf. Ece. Aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa? Aw ye Zeyna sugandi. Nimisa foyi t'a la. Chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye da can. Tew bɛɛ la ɲuman. A ka fɛgɛ, a ka timi, wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ. Aw mana kɛ diɲɛ fan o fan, a y'aw jija ka Zeyna k'aw taama ɲuman ye. Zeyna. E ma ne ɲininka ko ne ye mun di e ba wa? Zeyna de ka to. Ya bɛ galabu kɛnɛya de. Zeyna. Ami anga dɔgɔtɔrɔ muso fo Dr Jallo Tata Kuje Touré aka timinandiya ni aka wuli ka jɔ la Seyda dakunya fila yolo ka fara ka fɔlen kan Sa anga dɔgɔtɔrɔ muso bɔra ka musolakaw ka kalo labɔri ɲɛfɔ an ɲɛna sisan ni dɔw b'a dɔn règle la dɔw yɛrɛ b'a dɔn laada la a bɔra k'a janya ani a surunya ani dimi min bɛ na kalo labɔri natɔla dimi bɛ na muso la a bɔra k'o de ɲɛfɔ an ye sisan nɔ a ko ni muso min ka laada danna tile kelen ma k'o tɛ anormal ye laada b'a daminɛ tile 2 tile 3 fo ka taa se tile 7 ma ni muso min fana ta ye o dépassé o kɔrɔ ko o fana t'a anormal ye o la ni muso minnu ye ni lahalaya y'u la u ka kalo natɔla u ka boli joona ka se kɛnɛya tigilamɔgɔw ma u ka se k'u bilasira cogoya min na. Ni Ala sɔnna an bɛ an balakaw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ni yɔrɔ in na ka Tata Kuje Touré yɛrɛ fana fɔ a ka cɛsiri ni a ka wulikajɔ la n'an bɔra Tata Kuje fɛ yen nɔ an bɛ to an balakaw fɛ hali bi an bɛ don gabugu kɔnɔ gabugu fana n ye gabugu kofɔ i ye an balakaw fana kofɔ an baarakɛɲɔgɔn wɛrɛ bɛ yen nɔ Madame Keita Aminata Traoré ale fana ka cɛsiri ni a ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ nka ale ka cɛsiri bɛnnen don gabugu kɔnɔna ma Madame Keita an bɛ a fɔ ni yɔrɔ in na nɔ cuisine a ka cuisine a ka gabugu kɔnɔna an bɛ taa yen na ye bi Rue Bastama Royal o kɛcogo dilancogo min b'a bolo a bɛ na ka na o lase an ma. Filɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma aw sigiyɔrɔ la aw ka rubrique mandi dodo an sera an balimamuso dɔ ma n'ale dogolen tɛ réseau sanfɛ bɔlɔlɔ siraw kan ne ba ye ni sɔgɔma ça va i bɛ se k'i tɔgɔ n'i jamu fɔ an ye. Ne tɔgɔ Fatumata Sise mɔgɔ caman bɛ ne dɔn sɛgɛrɛ cuisine na. Fatumata Sise i bɛna jumɛn tobi ka yira an na bi? N bɛna basmati royal à la malienne n bɛna surprise ma min ni malo in bɛ wele ko basmati malo kisɛ kumaba de don donc an bɛna surprise min k'a la surprise bɛ dilan ni sogo sinen de an ka sogo sinen filɛ nin ye nin ye malo ye donc an mago bɛ jɔ sɛfan na ani épices malo fana na raisin bɛ k'a la ani carottes a ko man ca kosɛbɛ a tobili fana ka teli wa a yɛrɛ fana ka di ko kɔni n'i bɛ don ga kɔnɔ Aminata a bɛ kɛ ni sanuya de ye anw ɲɛ tɛ ne yɛrɛ ka gada la a banna an n'an tɛgɛ ko fɔlɔ marina de passe-partout de a bɛ se ka kɛ sɛw la a bɛ kɛ jɛgɛw la a bɛ kɛ sogo la fɛn fɛn ka di ye jini ta jiran ta sɔsi fɛn minnu a bɛ se ka kɛ o bɛɛ lajɛlen na donc an bɛ paprika ni curcuma dɔɔnin gɛrɛ o bɛ an ka bulɛti couleur min y'an bɔ donc an bɛ sogo épices voilà an n'an ka 40 épices donc épices ninnu bɛɛ bɛ sɔrɔ i fɛ yen épices ninnu bɛɛ bɛ sɔrɔ ne yɛrɛ fɛ e yɛrɛ de b'a dilan awɔ nin ye ne yɛrɛ ka mélange ye an b'a mélanger k'i manger ka di mɔgɔ min i bɛ se k'o k'i ta la ne ka sogo filɛ nin sogo kilo kelen ne bɛna sɛfanden kelen dɔrɔn de k'a la an bɛna an ka malo sigi ale malo tulu de bɛ kɛ daga la fɔlɔ an bɛ malo kɛ daga la épices graines ninnu de bɛ jira donc olu kasa bɛ kɛ malo la ale de y'an ka daga bɛ base épices aromatisé b'a la sukaro fana bɛ ale la sinon ni ale de tɛna k'a la ni de tɛ mɔgɔ min bolo i bɛ se ka kɔgɔ dɔɔnin ani sikaro dɔɔnin k'a la. i ye réseau minɛ ni min ye an bɛɛ bɛna dege a tobi cogo la. a jiranna kosɛbɛ malo jiranna donc an bɛna ji k'a la sisan. ji wɛrɛ tɛ k'a la. ayi ale tɛ jiba ta kosɛbɛ n'a ye nin k'a la sisan an b'a to feu de la donc ale bɛ tobi. a fɛrɛ ma voilà a fɛrɛ ma an bɛna ninnu k'a la sogo bɛ k'a la masi dɔɔnin karɔti ni jaba ni
pavron ni raisin épices ko kone am épices fi am épices foro la bi abala mo dama bala de donc c'est ça yoro folo ni segere folo fo o surprise me chimo chama butu la parce que oui o te so nga chifanga la mo chama ta do ma donc ay chifanga la folo la donc chifanga ke ya la ire ay chifanga magaya a segere fana pour que iga surprise bu kana chula ibe sugo bucha ya yala ibe sugo iga fem bu voilà au comme ça iga fenga chichi tu wa inga ni fena li baraka no ba abon do na ka ibadi ya lere ni chama plaga na dinema ko ga to bi dumanu ke ni gai ka folo ndo ni yoro ina madam na kasi ka ga foli biya amma ke kam bo min bon sa e folo yara nga acheti kon nawi kana nda kono no bana ni ma fe ngone ga mura bana ya abana bisi bade flene me marna di ngane ni bisi mu ama poiti alla me marna di ke mo gombo ni mo ma go bala be ne re bolo be ka donge barma kono ji fitini ne be kala ji fitini fuge so wira na me akono nani abe do jina bana ame ya abo meni mesere ke malo bela wa sisa kudo kuma sira c'est-à-dire flel ba ko ba flé on m'a goûté ka gu foyi c'est ya mu gina ni dela doni très bien ba ko ni manyina umuru ko je la belle non kama fu naka afone mako boucher parfait ni be ma shi chaya tieno non joli folkan me bolo kala san fle broma ma fle le la bela joli fo ni a me bi ko ke mo ko mun be sigi gala je o lu ere de basé donc me shiri flyer fo ka déplacer na le a jara ni ko jugu amala le ala ka ni nyona badin ke mi na arabi mi ga abono bela joli fo me amna ta ere fo même pas courage bila ino baraka de ko jugu ibe envie du moma ina siga awa siga baraka awa cameraman fo ko fo vraiment patience baula adoka te basu tu daire me ale de nga mbara nyogo mi mun gerele no na ko so ba be nga flona be nga digira rufu ala kani nyogo na chaya ami tage dumni ko biya balma musore kundu no Fatmata Sisi secret de cuisine aya bololo sirade kan ka contacter anaka abono bela jene foleno donc an wenne soro ka yiraw bi no iri basmatique ala malienne a sugoma ko kolomu karlike donc amba fo yala ka kambe jien wati wore amata jana ga baran kadi nere na to faraiga volontairement ka to ta ni tawra munna nere na to ka faraiga ga baran nun ko na ciyara la aka baran kafsa nan ga nunu ai ba ka ma shi jaya jawara ni ko ne ka to nyawa to maragadu wono ma biu sigi sofana kuna aiwa manno gade amano ala ka garsiga nyuma da wala ka to kan intelligent ke sojula akafsa ke gatigi ke akafsa modo la ko sobe ambe amnata fo ka woli mano ka chesri ne aka wuli ka jola amanga sponsor officiel fo ina fanya fo churumna niame joni kuna dika fon sababu nyuma anga bara inje ka bara lido bara in sababu nyuma do yi anga sponsor officiel ale min sona ka anga jemu kan ka kokoroba do ka na fo chama boka do la were nyebe si chugo yele malena ko sobe ala ni yare ka chesri ya ka wuli ka jo o kama aka produit mun babulo o ama anyini mawfe ko fana ka ta osan no yo san abina fo o ye demeke jemu kan nyeta kala ko sobe mayonnaise kadi juprecia ti alkaba nono halib ona nyona chamo loti fana biano fo ta se imagine kadima aka produit ka cha ni ite do fe produit
voilà produit ninnu nafa ka bon kosɛbɛ produit ninnu dɔnna o y'a tigi yɛrɛ tɔgɔ dɔnnen an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn ka dugawu kɛ a ye ala ka sugu diya ninnu ala k'a bɛɛ san k'a ban fo ka na ni dɔwɛrɛw ye an dɛmɛbagaw fana ka ca an bɛ taa munumunu salo kɛ sugu kɔnɔ sɔni an bɛ segin ka na ni Alahu taala sɔnna ma inshallah. Ko k'i janto mɔgɔw ka kɛnɛya la u bɛ se ka k'i ka baarakɛta ye a ye na kalan kɛ karamɔgɔ jolenw kɛrɛfɛ walasa ka programme kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ minnu sigilen bɛ ka ɲɛsin kɛnɛyakow ma bi a ye dɔnniya sɔrɔ ani ka fɛɛrɛw sɔrɔ kabi aw don fɔlɔ an ka ekɔlisow kɔnɔ ni k'aw labɛn ka bɛn ni kɛnɛ tiɲɛw ye a ye na fara an kan ka kɛ kulu ye kulu min kɔnɔ ekɔliden kelen o kelen o bɛ jukɔrɔma tintin ni k'a lasa seyɔrɔ la i ka jɛnatigɛ nafasɔrɔ siraw bɛ daminɛ yan nɔ école de santé de Bamako la ESB i labɛn walasa ka différence créer i janto i ka kɛnɛya la ani mɔgɔ wɛrɛw ta a ye na fara an kan kabi ni k'aw ni kankow kɛ a ka baarakɛtaw ye don o don. Ni mun don ne ka kɔrɔsi dalu mun b'i bolo a ko la i tɛ dɔ fɔ n ye ne a bɛ éléphant vert ka farafin nɔgɔ Fertinova ani a ka suman ka vitamine biostimulant ne a bɛ engrais chimique dɔɔni a fara kan ne ka sɔrɔ taari la a jaasilenba 60,000 o me dabali ban wa ja ne kun bɛna bolo su yɛrɛ ɲɛna koyi o de don dugutigi ne de kun y'a f'i ye n ko n bɔra kɔɔri sɛnɛ na wa ne seginna ka don kɔɔri sɛnɛ na a sɛnɛ kana bɔ dɛ i ni ɲɔgɔnna caman a kana bɔ dɛ a ye kɔɔri sɛnɛ. Bamako cɛmancɛ la yɔrɔ kelen pewu ale kɛmɛ ka maliyɛnw lafiya alafiya n'u ka baara bɛnnen don produit alimentaire ma n'i nana an b'an ka cornet boeuf min dilannen don ni sɛ wa ni saveur sugu bɛɛ dɔ b'a la o dɔrɔn tɛ a tobili de ka nɔgɔ wa n'i y'a k'i nɛn kan a ɲɔgɔn fila tɛ yen nɔ a b'aw ka dumuni yɛlɛma k'a kɛ wagati duman y'aw bolo ni dumuni duman in kɔfɛ e ma ketchup euro kɔnɔ yan ale saveur ko kuma bɛ fɔ ka tomati gɛrɛgɛrɛ nɔnɔ bɔ k'o bila maliyɛnw sago la wa a suguya caman de b'an bolo restaurant belebelebatigiw mangamaniw hali pati feerela min bɛ kare kun na aw bɛɛ lajɛlen dama ka kan ketchup euro la aw filɛ nin bagadaji suguba cɛmancɛ la ten coyi ni mɔgɔ b'an ka nɛgɛjuru sira la 95 95 95 13 walima 90 81 72 33 walima 66 62 85 99 alafiya qualité ani goût k'o kɛ bɛɛ sago ye. Magique promotion Mix Joli Day à Kadissa. Tu peux remporter des lots incroyables comme un réfrigérateur, une télévision ou une superbe moto Jakarta. Prends ton vite dans ton marché, achète ton kit mix composé des formats poudre et tablettes 100% magie à 500 francs seulement. Reçois ta carte à gratter et tente ta chance pour remporter de super gros lots. Jusqu'au 25 mars 2026, avec ta promo Mix Joli Day, tu gagnes. Moi et magie, si bon ensemble. National Distribution. Aw ka pinɛ ko hami banna pewu. Anw fɛ yan qualité ko kuma banna pewu. An ka pinɛ kolo gɛlɛnw, mobile siya bɛɛ lajɛlen pinɛ, remorque pinɛ, minnu bɛ mɛn wa u bɛ sira bɛɛ lajɛlen boli. K'i hakilina tigɛ pinɛ kɔrɔ i ka bolimafɛn la. A fɔ National Distribution ka pinɛ kolo gɛlɛnw. Tile ti fɛn k'u la ka sira bɛɛ lajɛlen boli. I hakilina tigɛlen lakana kɔnɔ. National Distribution ka pinɛw don. National Distribution na an ma ɲinɛ min minɛ kɔ. O y'an ka ventilateur rechargeable ye. Fundeni bɛ k'aw minnu sɛgɛ. An ka ventilateur rechargeable b'aw ka bila la. U dilanma kama k'aw dafɛla bɛɛ lajɛlen minɛ k'a suma tɔbɛ kuma bɛɛ lajɛlen la. National Distribution ka ventilo rechargeable u dasilen bɛ jamana in fa bɛɛ lajɛlen la. Ventilo rechargeable dilanma kama mankan t'a la. A fanga ka bon a tɛ courant jeni wa hali ni courant tigɛra a bɛ lɛrɛ caman de kɛ ka fiɲɛ sumalen di i ma k'a sabu kɛ batterie qualité ye a la. N'a mago jɔra National Distribution ka pinɛw la a n'a ka ventilo rechargeable an jogolen filɛ nin ye Yirimajɔ ka ɲɛsin stade du 26 mars ma. National Distribution
sirada la kolomba société Seydou Kasoge Sarla anamene jiride gwere bishile nono ye Juleila ane Ju Akadi Juleila anana Andomi Amanguru Alemuruba a cocktail de fruits Abuyagi Nimbebe Soro société Seydou Kasoge Sarla la Ju Akadi fana a Jabibi Andomi Amanguru Alemuruba a cocktail de fruits Abuyagi a Koko ana manje no e papaye abe Nimbe Soro Ju Akadi la société Seydou Kasoge Sarla ka son lafiya ninga nikun saha ka farikolo mine ka mana a fɔ société Seydou Kasoge Sarla ka Juleila ana ka Ju Akadi a bɛ dumuni bayɛlɛma ja a sigiko kelen i da la a ti bɔ bilen gula n'a mago jɔra société Seydou Kasoge Sarla ka Juleila ana ka Ju Akadi la a b'a sɔrɔ jamana in butigibaw bɛɛ lajɛlen la nka u ja b'a la ba filɛ Sugunikura la bolofara dɔ bɛ Misira 3e goudron fan fɛ a bɛ se ka nɛgɛjuru coupe banba 76 10 83 44 walikele 79 26 86 49 70 99 B 74 87 walima 76 98 78 92 société Seydou Kasoge Sarla ka Juleila anaka Ju Akadi Judumango Dadu société Sakara import export a filɛ ka tabalen gosi teminanganaw te duman kanumagaw n sɛgɛnnen do n fari kumukumunen do bi ne yɛrɛ de tɛ n cogo la ayi i ma tɛ gina min a lasagonen do kabini a dilanyɔrɔ fɔɔ ka taa se aw ka barada kɔnɔna ma société Sakara import export a ko min ka di aw ye o de bɛ kɛ tɛ gina a y'a nɛnɛ a kɛ galonbuanda aw minnu mago b'a caman santa la a ye telefɔni nimero in wele joona te gina de wa ni te de ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ti bɛɛ ti te koyi ni dɔgɔninkɛ ka to yen ɲɔgɔn tɛ e ka dɛnɛ i k'a lajɛ n'aw bɛ fɛ k'aw ka sɔrɔw yakubaya ka bila an kɔrɔ kɛ walima nafoloko ta siya wɛrɛ fɛ Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma walasa k'an ka dɔgɔtɔrɔso bonya n bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan wa kosɛbɛ ka fɛɛrɛw di aw ma walasa ka dɔ fara aw ka baara bolodalenw kan k'u lataa ɲɛ an bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan walasa ka se k'an ka baaraw yakubaya wa awɔ Coris Bank baraka ka financement ijara ye juru ye juru min bɛ bɛn o sira ma yala u bɛ se k'an dɛmɛ an ka so jɔliw fana na wa n ka mobiliko yɛrɛ fɛnɛ a jɔda b'o la wa ne ka kalanko dun awɔ k'aw ka sogow k'aw bolo tiɲɛ ye ala ni fɛɛrɛ minnu bɛ di aw ma yala Coris Bank baraka bɛ se k'an dɛmɛ an ka sojɔ balakorogɛrɛw na wa jaati Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma Coris Bank baraka bɛ bɛɛ dɛmɛ jinɛ ko t'a la wa siya ko t'a la Coris Bank baraka bɛ yen bɛɛ de kama n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la aw bɛ wuli ka se an ka agence la Coris Bank International baraka ka nafolo la baara silamɛya hukumu kɔnɔna la ni sɔgɔma n se tanti sɛba somɔgɔw ne mɔden don foyi t'a la alhamdulilayi e bɛ ka ridilaxi mɔ de di Nura ma awɔ Nura agi tɛmɛ n'o kan Nura bɛ NI plus de ta ne yɛrɛ bɛ yaala n'a ye a tɛ bɔ ne ka saki kɔnɔ nin de ye feereya ridilax 1 plus ye i y'a siɲɛ fɔlɔ de ye Mali la vitamine 21 de b'a la namasa b'a la tamaro b'a la pomme b'a la bi b'a la denmisɛnninw b'a fɛ cogo mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɛ ten a kɛ bannen kun abada Ridilac den dumuni dafalen denbaw ka lafiya kama ka ta den kalo 6 la ni Ridilac 6 mois ye a kalo 8 ni Ridilac 8 mois ye ani sisan Ridilac 1 plus ka ta den san 1 na ka yɛlɛ awɔ nin ye fɔlɔfɔlɔ ye Mali la Ridilac ka céréale 1 plus falen don vitamine caman de la minnu nafa ka bon den ka kɛnɛya a n'a ka lamɔ na Ridilac denbaw bɛɛ jigi don Ridilac 1 plus a nana aw lafiyali kan n'aw bɛ kunnafoni nɔfɛ aw bɛ se ka weleli kɛ 73 91 91 91 la Ridilac siɲɛ 1 Ridilac waati bɛɛ
Chérie. Oui, bébé. Qu'est-ce que tu penses de cette couleur-là? Elle est belle, la couleur. Ça te plaît? Oui. Les enfants, venez. C'est quoi ta couleur préférée, mon chéri? C'est bleu. Bébé, qu'est-ce que tu choisis? C'est rose. Bonjour. Bonjour, messieurs. Vous ne serez pas déçus avec les peintures Barbeau et son Barbomix. Illuminez votre quotidien avec une technique moderne de production des couleurs sans mélange qui vous permet d'avoir des couleurs brillantes qui durent et exactement comme vous l'avez choisi. Barbeau, nouvelles émotions. Dia kolo falen do herela. Dumi duman chama bisika kilani nyunche. Mali bisika fendi am. Osam ka fendi nanim bebo anka china. Anka la dala kula. Anka na fala bunya fenka. Ni nglami do nikanui. Wala sa kidian koki ikilina. Si tu peux faire ça, on va sortir là-bas. On continue pour ça. Malita fanfait. Posan, sabu, on doit voir ce paquet malidé. Oui, kosan ka fendla ng beson. Mo kasi gida fere kayo ron. Kosan, asipa. Trois Horse, c'est bien plus qu'une boisson maltée. C'est une véritable source d'énergie et de fraîcheur. Grâce à sa recette unique et authentique, tu peux compter sur elle pour te désaltérer et te redonner de la force après chaque moment intense. Chez Trois Horse, nous sélectionnons les meilleurs ingrédients pour créer une boisson maltée sans alcool, d'une qualité exceptionnelle, au goût riche et inimitable. Résultat, une fraîcheur incomparable qui fait toute la différence. Trois Horse, la force des trois chevaux. Farifoni ni kalabukana ya bobe dema te national Jama je yorola national konyo yorola national yengunu yorola hali tosigi yorola jama bebe girete minga te national magoro ba mi te misumba mi chauba mi musumba mi aha te national ni mi ini kumulo dimi te nwanye ni atimi ini bana misente nwanye ni atimi ini farifoni be nwona odela ubafe sipori kala ubafe national meru ubafe national artist ubafe national wajulu keneka national nega gerana te warati si tuguni fote national malima muso ne de b'a fɛ ka na dumange wa kɛ bi ne kunun ka langolo to na min nɔfɛ o na de bi to ni zamzam ka najini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet malima muso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé do mali kɔnɔ gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya
ni ŋa bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la Zamzam ka najininkura bouillon a EPC n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikele a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0072 16 walikele 76 38 59 59 Zamzam ka najininkura bouillon poulet a na EPC duden bɛɛ lajɛlen wasara. Championi Tedanaya Imashwa Kadatimia Kafarifani Kagaranyaga Fodanaya Afaron Kokele Abegala Bukenea Kibila Bella No Atandu Teuka Championi No Agute Dorika Galobonda Tedanaya Oh papa goûté, oh maman goûté, j'ai Johnny goûté, j'ai Aya goûté, c'est comment, Dedanaya championni, papa, Dedanaya akadi trop, Dedanaya, Dedanaya minafa. Madame, Namu. Nono sugu jumɛn don? E nono Sahel kanɛti kɛ. So dara fo ka nono Sahel kanɛti tɛ daraka nono dama ye dɛ. A bɛ min waati bɛɛ wa a bɛ kɛ fɛn caman na. A bɛ kɛ dɛgɛ la, a bɛ kɛ sɛri la. N'i sɛgɛnnen nana ka frigo dayɛlɛ ni ka kelen ta k'i kun diya n'a ye i bɛ sin ka lafiya ten. Nafila d'a ma joona. A bɛ bɔ ka denmisɛnninw ma fu. N'o tɛ a yɛrɛ b'i kan diya n'a ye kuma bɛɛ sanga ni waati. Wa lafiya in tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ suma bayɛlɛmani de nɔgɔya k'i to a kan wa ayi i kɔnɔ kɔni tɛ ja abada datugulani ngalo ka bɔ a da la dɔrɔn n'o tɛ ni k'i kun diya n'a ye. Tiɲɛ na Nono Sahel kanɛti nin kɛra ne miniji ye sa sanga ani waati. Sungalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ. Ni nɔnɔ mixweli sungalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye. Vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K. Protéine ani calcium fɛnɛ b'a la. Nɔnɔ mixweli b'aw limanaw dɛmɛ o ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ. Mixwell, sungalo kalo damu ye waati bɛɛ. Mixwell, riche et crémeux. Ne ye Désara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la. A ka di kojugu. Ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya. Ne
ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ye Stari. n'aw ko dumuni sanuman caaman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ. zara ye nouveau soleil SARL ka produit dilannenw ye. Découvrez la gamme de jus de votre Pressia en canette. Quand la fraîcheur rencontre le goût. Pressia Orange, une richesse naturelle de force et de vitalité. Pressia Mangue, une saveur intense de concentré de mangue soigneusement sélectionné. Avec Pressia Ananas, goûtez au plaisir tropical de jus d'ananas fraîchement pressé. Appréciez la douceur exotique et irrésistible du jus de goyave Pressia. Pressia Cocktail, une explosion de saveurs fruitées pour une sensation unique. Pressia Ananas Coco, une alliance parfaite de fruits pour une sensation gourmande et unique. Avec votre jus Pressia en canette, vivez carrément fruité. Ame an dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲumandɔn k'an ka segin k'an ka sponsor officiel fo ale ni a ka danaya da an ka nin baara in na ka dugawu kɛ a ye ala ka sugu diya ala ka garizigɛw foni an karamɔgɔ adama bɛ se ka segin an ye nafila kuwa alhamdulillah alhaji usman kan su na sunkalo su 25nan don nafila ye jɔko 8 salam bila ko 4 alfatiha kalanen kɔrɔ kɔfɛ kul huwallahu ahadun suran dafale i b'o kalan siɲɛ 4 n'i ye salam laban bila i b'a wurudi ya wahidu siɲɛ 100 n'ala sɔnna ma n'an y'a kɛ ala ka minɛ an bolo ya rabbal alamin an karamɔgɔ adama sun tigɛ waatiw surunyara an balakaw bɛ gabu da la nin waati na u sɛgɛnnen don kosɛbɛ bamakɔ yɛrɛ bi tile in kalayara cogo min na ni ye tasuma funteni fara olu kan lɔgɔsisi fara a kan kuma ka ca dɔɔni dɛ encouragement kuma jumɛn wala kuma ɲuman bɛ e da encouragement kuma jumɛn bɛ e da k'a fɔ an balakaw ye walasa k'u salo ka u hakili lasigi walasa u kana nimisa u ka baara kelen na yanni suntigɛ waati bɛ cɛ an bɛ an baw fo k'u tasijiw k'a dɔn k'a fɔ k'u ka nin baara wala u ka nin baara kelen o kelen a tɛ tɛmɛ ala ɲinama ni lamaga o lamaga n'u b'a kɛ wulikajɔ n'u b'o kɛ tasuma funteni lɔgɔsisi a bɛɛ ye baraji de ye ka sɛbɛn o tɔgɔ la baraji sɔrɔ la maa bɛ fɔ i ka yɛrɛ ci i ka sɛnɛ kɔnɔ i ka foro kɔnɔ e de b'a ɲɔ tigɛ ka taa i bɛ fo i yɛrɛ b'a fɔ an ba wala an balakaw lɔgɔsisi alakira ba yɛrɛ kumakan na a denmuso Fatima kisi ni nɛɛma b'u ye a ko ni muso ye a cɛ ka ɲɔ tobi dɔrɔn ɲɔkisɛ kelen o kelen o ye baraji y'a ye o ye jurumu yafa y'a ye o ye don tɔw ye janko sunkalo kalo ba in baraji min bɛ doublé an b'a fɔ musow ye dɔrɔn u kana an ka pɛrɛnw jate minɛ u kunna an pereselen don u ka sabali u ka dumuni bɔ ka ɲa kɔnɔna jɛya kan dususuma kɔnɔ k'a di ɲuman de don mɔgɔ kana décourager ɲuman kɛli la k'a tɛ ka dɔ ye a bila i kunna dɔrɔn ko ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ale ala bɛ ɲumankɛlaw fɛ Allahu Akbar kana saliya ɲuman kɛli la k'u tɛ ka ɲuman dɔ i ye a bila i kunna i ka danganiya kan ko masa ko kuranɛ kɔnɔ n bɛ ɲumankɛlaw fɛ n'i ye nin kayida in faamu pɛrɛn min bɛ k'i kunna i b'a mun i tɔgɔ la o bɛɛ ye baraji ye an b'a fɔ an balakaw ye nin ye waati ye an k'an tɛgɛ fa jango an b'a kuncɛ waati la an ka sabali an ka dumuni mɔ tobi cogo ɲuman na k'a di wari bɔbagaw ma
warbo in fana man no ne nan balakaw fura seda ni ale an balakaw fo areng mana na son bolo fana kanga fo de na son fana beta ta sumala de ni ma mi sugo na ga akila araba mi sa do fo araba do ga sugo no ni dutiye bolla keme flan no sugo no nani bena fabi talo no boy wala nye keme fla we go de ge o bola nye adu kono na son bolo fana fo li mo mo ga en ju fana ko fana nche uye ko so be ase olwe bo ka so le bo ka taka war ni ya sa bi ma bi sega la ya choma o de no ya ko nyere nyon da fade o chene muso nyon da fade do bi ta nyini no tara nyini o bina dini ma sogono o fana o tibe sogono barala e ba ala kira ire kira de muso fo Fatima to Zahra kira kilen ka alini Fatima ka furu siri na e bara cloud nyoje ako fenfe mo koko kofe ay koko yira ako fenfe mo koko kofe bara be ka koko yin kofe o ya alitaye ko fara kenema bara be ka ta fenyi ni kenema kana na kala du ko no o ye dutikitaye o jey o ngani aduna du ko no o alla beni so kono na ele fana labeni adumuni labeni ka labenga nya ka fenge so kono na o ye muso taye donc o bi nyon da fadi ni ko cheka ta nyini ka tla kana laben so kono kuma ka cha chale ni ko muso ele ka ta ni ko kana muso fana ka grinye kle ka grin chowo grin chowo na suwo no chowo grin chowo na moto taxi ni boli kata ni boli bonita camion de chargerie kata clevero ye bagala jifo katla kana me ni ko muso fana ka to ke kana so na fana labe akuma ka cha ola ta clara baby don ke ni be don ke baby joro fa ni be joro fa don abinya wa ambeka nyogon kamimi ni be no ya ambeka nyogon joro do muso ka don ale be dola dugo ko na niama ale be ka doke atara nyini kana dale male o eche e fana ka famu chelo de tara nyini se kana kelema nga ibina adimi mana masono o fana la fiya lentere o fana beni ga segani do ko sama bina awuro karla mene bina awuro karla be fanga de yoro kari donc ambe do ke dutiuye na so nyini nawo ka do ke ambo fana yi to blikelaw ka do ke hay dum re fana yi dumuni kelaw ni tara nyini kana atubira dumata la fara bando gare do ke ko wadu encourager fana na dum to wadu ba jara encourager da o courage do ni o kali ni che afuna ka encourager le gatuma dala ifuna yena so ni cara bi de yera seni bela parce que kamalen do be ko Sheikh Mathian Tangara bako e ha ka tanye ko ayo ka fara ɲɔgɔn kan ano jani waati dumanw kɛ tolo ɲumanlele ani bolozi ɲɔgɔnma kɔnɔna la minnu b'an ka folen to ka di b'aw bilasira aw ka nin waati duman ninnu bɛɛ la sumani fara ɲɔgɔn waatiw la belebele dɔ ye a y'aw tagama ɲɔgɔn kɛ ka di ye ka di a ka di de sungalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ ni nɔnɔ mixwɛli sungalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K protéine ani calcium fɛnɛ b'a la nɔnɔ mixwɛli b'aw limanaw dɛmɛ o ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ Mixwell, sungalo kalo damu ye waati bɛɛ. Mixwell, riche et crémeux. Je suis le thé Zara, le booster d'énergie qui procure du bien-être à tous. Trop bon. Et moi, quand je suis là, la causerie au grain est encore plus intense. Et la satisfaction se lit sur tous les visages après m'avoir consommé. Alors, c'est qui la star?
Vous parlez trop. C'est moi la star. Mon goût est unique et je donne de la saveur au plat. Moi, Lélé Zara, je suis fait pour les petits et les grands. Avec moi, la croissance des os est assurée. C'est pourquoi les enfants m'aiment bien. Mais qu'est-ce qui est savoureux et donne de la couleur aux sauces? C'est bien moi, la tomate concentrée Zara. Je suis exceptionnelle, c'est vrai, mais nous sommes tous des stars. Pour une alimentation saine et variée, optez pour les stars de la cuisine, les produits alimentaires de qualité Zara, disponibles partout au Mali dans les points de vente habituels. Championi, Imashwa Kadatimia, Kafarifani, Kagaranyaga, Fodanaya, Afaron Kokele, Abegala Bukenea, Kibila Bella, no, Adandu. Teuka Championindo, Agute Lorika Galobunda, Dedanaya. Oh papa goûter, oh maman goûter, chez Johnny goûter, chez Aya goûter. C'est comment, Dedanaya championni. Papa, Dedanaya, Akadi trop. Dedanaya, Yedanaya Minafa. Malima muso ne de ba fe kan na dumange kwa kebi ne kununga da langoloto na min no fe ona de bito beni zamzam kan na jini ngura boleye abuyo EPC na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke ladia ni salade lale kerengere ne ye ni nga jege kene da safe fe mi mo dunja zamzam kan na jini mbuyo poulet ana EPC du aw meno nyeso ko jini na wiye wale kele aw ba fe ka place spécial la domine kerengere ni guno kele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana EPC du Mali kono gabu kono donzo dema ya bela jere ka nisodia ni ka tobile ye ejiki semenjere ke zamzam ka najini ngura buyan poulet ana EPC ye ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munyana na mako jora kona kone werela zamzam ka najini ngura buyan a EPC na poulet ka abese ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Krefe rue 429 porte M1 wale kele aka na juru coupe bamba 76 80 0062 16 wale kele 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura buyan poulet ana EPC lude bela jele wasara. Chérie. Oui bébé. Qu'est-ce que tu penses de cette couleur-là? Elle est belle la couleur. Ça te plaît? Oui. Les enfants, venez. C'est quoi ta couleur préférée, mon chéri? C'est bleu. Bébé, qu'est-ce que tu choisis? C'est rose. Bonjour. Bonjour messieurs. Vous ne serez pas déçus avec les peintures Barbeau et son Barbomix. Illuminez votre quotidien avec une technique moderne de production des couleurs sans mélange qui vous permet d'avoir des couleurs brillantes qui durent et exactement comme vous l'avez choisi. Barbeau, nouvelles émotions. Farifoni ni galabukana ya abube dema national Jama Jorola national Konyo Yorola national Yemunu Yorola Ali Tosigi Yorola Jama bebe girete minga national Magoro ba mi demese umba mi chauba mi musuba mi aha national Ni atimi ini kumulo dimi tenwanye Ni atimi ini bana misente nywanye Ni atimi ini farifoni benyona Odela ubafe Sipori kala ubafe Meru ubafe Artisi ubafe Abibu wajulu kanaka Nega kera na te waratisi Tuguni Forte National Forte National
ama fo alhamdulillahi rabbil alamin ambe ala tanuka awali nyumando ala ni bi sun fana tigeli noya anye sungalo klemuga ani nani su tigeli yeni bi sungalo juma labai ala tanuka awali nyumando amba fo ko bi juma fole fo ana se bi juma labai ni ala juma na tawira anna waso ambora sungalo konnala ambe ala taala deli bato ni akara sungalo konnala ala kamine anye jurungu yafa min fora sungalo konnala hine min fora sungalo konnala kan horonya min fora sungalo konnala ya rabbi ala ka angarzige a bela jelena ani batu femfe ga mela utala deli ala ka bela jelen dafali min ani bi sungalo juma laban ala kana ke anga nyina ma juma laban ala kana ke anga sungalo laban anga jamana ame do kanga jamana ala kanga jamana kishi ala kanga jamana koloshi ala kanga jamana tanga gelea munu be jamana in kono ni watina ame ala taala dili ala ka gelea nunu wuli gelea ko chan kosobe jamana in kono ni watina jamana be de kun nala ni wati bela jelena fam bela jelena ma anoya bay alay ame ala taala dili ala ka noya dake jamana in kono jamana in kalfale be mo munu na ame ala taala dili atafanga nyuma ala ka adi uma ya rabbi ala ka jamana in nya ubulu ala ka bara in nya ubulu me dili ka fo nga kuma konnala fo ijugu manake chauffeur chugo iba ko mobli kono watina itengani ya juguta ka nyashi ama itengani yake ka fo ala ka bela jele nyuma se awati no ala yi anke bolfen do kono alfo bolfen me ko mali ni ala yi chauffeur ya ta ka kalfa mamunu mado de la wati ala yi chauffeur ya kalfa mamunu na ame do kuyi ame ala utara de ala ka anse ro la nyuma ala ka nya ubulo kado ke ankara moy asijida Sherif Ousmane Madan Haidara ay jien bekka ni here ay here de kanu jebe ambe Allah taala de ala ka here ke anay ala ka here ke akademaya ala ka akademaya ke asawi ala ka alere naka demaya beke ala kira sawi amin Allah taala aka tondu akanubaw aka kalandu yoro jan an yoro sulfe ambe Allah taala de ala ka here ke anni ubela jeli ukramo ka kunklina ala ku ke ukramo ka kunklina ala ku ke ukramo ka kuna wululai yani umana yoro ukramo de be yeno ya rabbi ala ku ke kramo kera chubna ala ku ke ina fo kramo ere kera chubna ala ka garasi mandi anni ubela jelema ka here ke anni ni mami ko kati ni anko ambe ala taala de ala ka hakli mandi anni atima ngani mami ko kati fe ka ye ala ka ke atinyana ala ka tinye churonento ka ke atinyana ala ka ankishi jubiya toroma ka kishi anjugula mo toroma ala ko kanye kirana bona wonya kama salli ala muhammadin wa ali muhammad akara mo adama sawni jumina haklu la fiara kosobe akla ni nafla forasa abedun haklu la kosobe wa yusidi anye nafla ka nyala bana inshallah ba fi tugumina bi sungolo kle mugan nani mugan duru shudo nafla mi nendo ala o ye joko shiki salamu bla ko nani al fatiha kala ni koro ko fe kul huwallahu ahadun sura dafale ibo kala shen nani ni salam laban bla iba wurudi ya wahidu shen keme shina nafla jogo sheki salamu bla ko nani al fatiha kala ne koro ko fe kul huwallahu ahadun sura dafale shen nani ni salamu laban bla ya wahidu shen keme na yake ala kamina bulo amin ya rabbal alamin Fatou Camara baran sira akunja roma kuma kunja kuma jumi mu an fula kala wani memuro na Allah ya bagani Allah ya baka bela jele kuni ce wala jele ko ni mana ame me daram ko bela jele info famia ni fo kan bo bela jele info adam le tandela c'est pas to bela jele ko sobe ame fo la ban kan mo la ate Sherif Ousmane Madan Haidara ani akademia bela jele kan ni ala fe shi jan kenan da ngon ala bulo ala ko de ami bela jele amin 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 ya fami an fo bako wala na so wala fo ke ato Abubakar an onere fato mai mo ko aka an torodo ndala ka an agra madama kuma kucha kuma ni foli kana bon ni bo kucha ka inna la sanama bi ala tanu ka wala imando ala mi sana ka bitay wati dafa ambuluta ka lajeje kulu
lamɛnnikɛlaw ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ monsieur Jara fo kabini Safo Yusufu Jara ka madame Jara fo Aminata Kante k'an faw fo k'an baw fo k'an denw fo Safo sigi la ye ka tila ka foli ta ka don n'a ye Bunjali kɔnɔ Sise an b'a fo non ladonna don Sise an b'a fo Bunjali kɔnɔ ka Bunjali bɛɛ fo Sise yɛrɛ tɔgɔ la ka tila ka garantigi bugukaw bɛɛ fo Yaya Haidara ka du a n'a balimaw ka madame Haidaraw bɛɛ fo u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'an denmuso fo Fatumata Haidara k'a cɛ fo Bakɔrɔba Tangara k'Ala ka hɛrɛ k'a ye inchallah an bɛ i yɛrɛ fana fo ka i waleɲuman dɔn ka maaw hakili jigin k'a fɔ ko bi ni Alahu Taala sɔnna a ma surafana t'o dunnen kɔfɛ dɔrɔn Kati an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ Sherif Ahmed Tijani Haidara ale bɛ taa Katikaw fɛ yen bi u ka Kati tournée a bɛ kuncɛ bi ni bi ta fɔra maa min kɔ nin y'a su laban ye ni su in nata in fɔra maa min kɔ Kati lakali tɔ e bɛ sɔn ka nimisala Katikaw maa tɛ y'a fɔ Katikaw ma k'a ye bɔ yɛrɛ parce que kabini n'a daminɛra an y'a ye Katikaw u bɛ Sherifu fɛ kosɛbɛ u ka tournée in na kalo kelen bɔkun 4 kɔnɔna la i t'a dɔn min jama ka bon ka tɛmɛ min kan an bɛ Kati sous-section minnu ye nin baara in kɛ an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn Fasigi Dunbiya n'a ka jama Dumbiyala ka maasɛbɛ man ca nka ale y'a maasɛbɛ dɔ ye Amadu Jalo ko Fasigi Dunbiya ko Dumbiyala ka maasɛbɛ dɔ ye an bɛ Fasigi Dunbiya n'a ka jama an bɛ u fo k'u waleɲuman k'an karamɔgɔ Amadu Jalo yɛrɛ fo a yɛrɛ fana cɛsirilen don nin baara in na kosɛbɛ a bɛ tele baara la nka nin tɔn baara fana ma fɔ a kɔ a cɛsirilen don nin ko in na kosɛbɛ an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ a ye ka famille kan fo alhamdulilayi madame kan ninnu bɛɛ lajɛlen alhamdulilayi k'u bɛɛ lajɛlen fo madame kan Jɛnaba Usman kan madame kan Fati Ture ani madame kan Hule kan an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ la ka an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo an lamɛnbagaw fana Sherifla FM an bɛ u fana fo minnu fana bɛ k'an suit bɔlɔlɔ sanfɛ Sherifla TV officiel an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ka foli kuncɛ ni an ka techniciens ye an ka technicien warabaw an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn Adama Saliya Kulubali Abu Jabate Lassa ambassadeur Chaka Kulubali fo ka taa se Bokar Traoré NB Mohamed Traoré Mohamed Keita réalisation en chef fo ka taa se Bouya Diageli Kulubali responsable technique ani technicien tɔw bɛɛ lajɛlen ka direction mɔgɔw fo ka commercial service commercial fo GRH bɛɛ lajɛlen an baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen dakuɲa kelen ka Sherifla baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo an filɛbagaw aw minnu tɛ segin aw tɛ ɲɛ foli belebele ye aw de ta ye ka d'a kan ne nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛla ni filɛbaga t'i la baara in bɛ kɛ fu ye an bɛ bɔ ni an ka clip de jour ye n'o ye Mamadu Kulibali Ramadan n'o tɛmɛna Yatasai ka cuisine baara bɛ kuncɛ n'o ye an bɛ Alahu Taala deli Ala ka sini jira an na wassalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Anga jando sungalo kalula